La ilaha illallah sayyidina Muhammadan nabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam waddahu la sharika la lahul mulku wa lakul hamdu awa kulli shay'in kadir alhamdulillahi rabbil alamin ya taqabbal minna bismillahir rahmanir rahim kala rabbi isri sadri wa yassir li amri wa asir li amri wa hawlul qadatan min lisani yafqahu qawli alhamdulillahi ya jil jalali wal kiram alhamdulillahi ya razaki ya Allah. Cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, ala dangana na aw ɲuman ye surikar kɔnɔna la bi. A balimakɛ Edi de don, u bɛ ne wele ko Dante, kow bɛ yen bi dɛ, wa kow bɛ yen. An ka taga ne balima lamɛnbagaw, an bɛ kuma la ɛri min na, l'heure est grave. Livraison de chars d'assaut à l'Ukraine. What is next? What is next, ladies and gentlemen? What is next? Masa min ye ala ye, nanzaraw y'u ka suta donni, u y'a fɔ tuguni, diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna. U y'a fɔli daminɛ, an bɛɛ sigilen ɲɛna. A dogolen t'an si la, a ko bɛ niveau min na. Masa min ye ala ye, nanzaraw ye mun de kɛ diɲɛ gɛlɛmanba in kɔnɔna la? Wulilen filɛ nin ye sisan ka char combat, char combat min n'a ɲɔgɔn tɛ tubabula si bolo, char combat min n'a ɲɔgɔn tɛ nanzarala si bolo, ba min kun m'a yɛrɛ ta datugu, n'o ko k'a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta datugu. Kɛrɛ wulila, daga wulila, sɔngɔlama ma ye. Ne y'a fɔ aw ɲɛna kunun, n ko nin guerre in, n ko nin ye ko bannen de ye. L'OTAN tilala, l'OTAN perdila, l'OTAN se ka gagner guerre in na. C'est fini pour eux. Maintenant, ils sont devenus désespérants. U kɛra mɔgɔw désespérélenw ye. U t'a dɔn u bɛ fɛn fɛn kɛ tuguni. Mun de kɛra? Ne bolo lamɛnbagaw, an k'an da don o la. An k'a dɔn k'a fɔ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ nin heure in na. Dnipro, 29 morts. Dnipro, n'o ye Ukraine dugu ye, mɔgɔ min sara yen, mɔgɔ 29, o de sara Dnipro dimanche don. Dnipro 29 morts in Ukraine again. Nin ye mɔgɔ faga wɛrɛ de ye tuguni Ukraine dugu kɔnɔ. U taara dugu kɛ tombo ye. With a serious capture also. U ma da o ma, u tila ka mɔgɔ baden minɛ Ukraine kɔnɔna la. Vraiment, a ko kɛra baara ye nanzaraw bolo. U taara u bɛ fɛn min kɛ tuguni, ils ont déjà u tilal'u dalakan bɛɛ la. U taara u bɛ fɛn fɛn kɛ Amérique congrès kɔnɔ, mɔgɔw bɛ ka bɔ ka manamanakan sugu bɛ fɔ. Dɔw yɛrɛ ko ko Poutine bɛna minɛ manamanakan. Aw ko aw bɛ mɔgɔ min minɛ, o bɛ k'aw datugulan ci aw kɔnɔ. Aw bɛ ka Zelensky kɛ saraka ye. Zelensky kɛra saraka sugu bɛɛ ye. A sutadon laban de sera. Parce que Poutine ko Zelensky ko a b'a minɛ, a b'a ɲɛnama minɛ. Zelensky yɛrɛ bɔra ka yafa sugu bɛ deli, mais Poutine ko k'a t'a dabila. Parce que la guerre est déjà finie, an bɛ kuma la heure min na. Mais tubabuw désespérés don. N bɛna fɔ aw ɲɛna de quel niveau ils sont désespérés. C'est-à-dire a ko kɛra yɛlɛko ye quoi, c'est devenu des rigolants quoi. A bɛɛ ni ala cɛ. Ça chauffe ces Zelensky. Ça va pas ces Zelensky. A tɔ kɛra naloma baro ye, a tɔ kɛra naloma den fila ka baro ye, a tɔ kɛra naloma baro ye, a tɔ kɛra blanc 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 blanc. Pon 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 pon. Poutine jure de brûler les Occidents. Poutine y'i kali ala la ko a bɛ nanzaraw k'a b'u jeni, k'a b'u ɲɛnama jeni. C'est ce qu'il a dit, hein. C'est pas Mehdi, c'est Poutine qui a dit que il va brûler les pays de l'Occident. Il dit qu'il va les brûler. Donc, c'est très très sérieux. Qu'est-ce qui vient de se passer? L'Allemagne sending new char to Ukraine. Allemagne y'u tu yɛrɛ ma ka char combat ni k'o ci Ukraine. Bon, char combat in bɛna ci cogo min na, pour que a ka dɔn k'a fɔ ko ninnu, les OTAN ne respectent pas Ukrainiens. Ils sont en train de les donner comme des appâts. U bɛ k'u faga bɛɛ sigilen ɲɛna, tilegan dere dere ka jamana kɛ su ye an bɛɛ ɲɛna. Mun de kɛra ne balima lamɛnbagaw? Voilà l'OTAN, ils disent hier que ils vont donner un char, et 14 chars aux Ukrainiens. K'u bɛna char combat et 14 k'u b'o de di Ukrainiens ma. Char combat min kan ka di Ukrainiens ma, a char combat tɔgɔ ko Léopard 2. I y'a faamu? Donc char in ye qualité 4 ɲɔgɔnna de ye, u bɛn'o de d'u ma. Mais a b'a yɛlɛma ko, a b'a yɛlɛ kuma yɔrɔ dɔn wa? Aw pɛrɛnna wa? Jalo Seku, i bɛ fɛ ka dɔn mun bɛ yan? Char combat ma pɛrɛn fɔlɔ, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Awɔ, awɔ, an m'a faamuya o. A bolo ko yɛlɛko de don, c'est pas du rigolant, hein. C'est pas du rigolant, c'est très sérieux. Ça, c'est quelque chose de très sérieux. Voilà les Européens, ils disent à Ukraine k'u bɛna marifa d'u ma, k'u bɛna char combat d'u ma, les Allemands. Mais ni nana lajɛ, voilà comment ça devient rigolant et ça devient un et quelque chose de boudon pour les naïfs, d'après les tubabukanfɔlaw. C'est pour les boudons. C'est devenu quelque chose de boudon. C'est devenu de naïveté. Ils disent qu'ils vont donner des chars de guerre à l'Ukraine. Mais les chars de guerre ne seront pas prêts jusqu'à 6 mois. C'est-à-dire, ou bɔra k'a fɔ Poutine ɲɛna k'u bɛna ale masimafɛn k'u bɛn'o di Ukraine ma. Mais masa min ye Ala ye nin char min filɛ na aw ɲɛ b'a la nin ye, a tɛ ban dilanna fɔlɔ parce que a tɛ komi a sigilen bɛ yen n'u b'a ta dɔrɔn k'a di, a tɛ kɛ ten. Parce que pour que nin fɛn sugu ka digi, il y a beaucoup de logistique qui fait partie. Aw bɛɛ y'a ye kɔsa in na Mali ka minɛnw nalen, il y a trop de logistique. Premièrement, minɛn kan ka dilan jamana ye par rapport au climat, par rapport à la routière, nin bɛɛ de bɛ jateminɛ, climat ni goudron ni a bɛ boli yɔrɔ min na fɔlɔ. Deuxièmement, mɔgɔw dɔw bɛna boli, olu kan ka traîner. Troisièmement, carburant sugu jumɛn bɛ k'a kɔnɔ, a technologie bɛ kɛ cogo jumɛn. Tout ça là, c'est des logistiques qui prennent du temps. N'i ye guerre yɛrɛ lajɛ, la guerre est plus logistique que plus que jamais. Donc n'i nana lajɛ, marifa bɛ ban, char in bɛ ban don min na, char in bɛ se tuma min na, Ukrainiens bɛ dege a la tuma min na, bombe bɛ d'u ma don min na, c'est-à-dire marifa bɛ d'u ma don min na, u b'a jouer cogo min na, u b'a maintenance kɛ cogo min na, i bɛ tila o bɛɛ la yɔrɔ o yɔrɔ, tu parles de 6 mois. Vous croyez que Poutine il est bête, il va vous regarder pendant 6 mois? Et vous annoncez ça à la télé, on dirait que Poutine est bête. Donc vous voulez seulement dire de Poutine de finir avec Zelensky. Donc Nine Tobouye. Voilà comment ils insultent l'intelligence des gens. Voilà un pays qui est devenu des gâteaux. Ils sont en train de se sacrifier pour la France, les Allemands et tous les pays de l'Europe. Je ne sais pas pourquoi. Ntaro ni saraka bo de wa, ni siècle saraka de don wa. Jeli kan ka bɔ Poutine Ukraine ka dugu de la. Mais vraiment, c'est vraiment pertinent. Ça donne envie de vomir même en écoutant à la télé. Même les blancs, même les journalistes même qui en parlent. Tu regardes leur capacité d'intelligence. Ça fait, ça dit, c'est décourageant à l'humaine race. Et le monde est en train de regarder ça comme s'il n'y a rien qui se passe. Avec comme nous avons une Covid en jamana kono cogo min na, kana bana créer an da la ka pikiri bien don bɛɛ la jagoya ni fin kolo kolo ka bana seri fan bɛɛ fɛ sans cause pour que dɔrɔn pour rendre les riches plus riches. Donc u bɛ nin ko kelen de kɛ. Donc ça chauffe chez Zelensky. Poutine a juré qu'il va brûler les Occidents. Les Allemands ont envoyé beaucoup de, ils ont dit qu'ils vont envoyer 14 chars de combat. Challenge 2, waouh le coup challenge 2 et 14 unités. Game changer, yes or no. Donc, il faut qu'on y mette la gamme changer. Est-ce qu'il y a une chira? Ça va changer le jeu ou ça va pas changer le jeu? Aw bolo mun bɛna kɛ ne nin cira? Aw bolo yanni nin ka ci, Zelensky bɛ minɛ k'a lasigi a kunberekun kan wa ou bien mun bɛ kɛ? Ne bolo avant que nin ka na, guerre bɛ ban, a tɛ se o bɛɛ ma. Zelensky va être attrapé avant ça. Non, vraiment, c'est pitoyable, mais c'est pas rigolant, mais c'est pitoyable. À Ben Allah Kratche. Donc, au qu'est-ce qui s'est passé? Poutine s'est déclaré là-dessus. Poutine, comme tout un bon dirigeant, parce que avec Rardaouye, ou bien ces problèmes. Donc, Poutine s'est expressé là-dessus. Poutine est mon faux. Poutine a critiqué la ligne destructrice adoptée par le régime de Kiev. A fɔ ko vraiment ko ale bɛ ka kɛlɛ kɛ parce que a b'a dɔn a kɛra cogo cogo a balimaw bɛ yen ko mais ko Zelensky bɛ ka sira kura min ta tuguni ko vraiment ko c'est la ligne distractrice, c'est-à-dire ko nin sira in a bɛna ko tɔw gɛlɛya Zelensky bolo. Ce que Zelensky vient d'adopter vraiment a ma bɛn, a tɛ bɛn par le régime de Kiev qui a mise sur l'intensification des combats. Donc non seulement avec un dugu bombardé, non seulement avec Zelensky mɔgɔw faga, non seulement dugu kɛra tombo ye, mais malgré tout ça là, donc u bɛ ka Zelensky nɛgɛ, u bɛ k'a nɛgɛ n t'a dɔn wari min dira ma, je vois pas quel intérêt commun qu'il a dans ça, mais vraiment c'est pitié. O bɛɛ la y'a n'a muso ye dimanche don Faransi, sa femme elle était habillée jusqu'à la tête alors que les gens sont en train de mourir. Eh Ala na kira la ilaha illallah. Eh non non o. Eh ni Ala ma jama ɲɛmɔgɔ ɲuman d'i ma a y'i jɛ dɛ. Eh n tigi Ala. Eh ya Allah. Eh ni Ala ye jama ɲɛmɔgɔ kuntan d'i ma i sara, i bɔra i ba ko la ka bin. Mɔgɔ min tɛ miiri mɔgɔ si la n'a yɛrɛ dɔrɔn tɛ. Ah n desani. Donc Zelensky n'a muso, c'est le vrai cas. Sa femme était habillée en design. En haut, a kunna bɛnnen don i n'a fɔ ko poupée denni, je vous jure. Elle était habillée, on dirait poupée denni. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Donc Poutine y'i kanto, Poutine ni dugu in président de tun bɛ kuma la, Turquie président, i y'a faamu. A ye nin fɔ téléphone de la, a y'a fɔ ko vraiment ko Kiev bɛ ka kɛlɛ in gɛlɛya, ko a bɛna obligé ka tubabula bɔ diɲɛ kɔnɔ, c'est-à-dire il va les brûler. Qu'est-ce qu'il a dit? Il dit que parce que u bɛ ka l'intensification min kɛ nin ko in na, u bɛna kɛlɛ tɔ, a bɛna ta ka taa n'a ye ka taa Lvov la, avec le soutien des parrains occidentaux. Poutine les appelle des parrains. Ça vous rappelle de quelque chose? C'est comme ça l'Afrique. Les boudons présidents africains comme Alassane Ouattara aussi, c'est leur parrain. Voilà. Donc, qui augmente leur livraison d'armes et de matériel militaire. Donc, ça va être très grave. Non seulement Poutine nous l'a dit, non seulement Zelensky seulement Poutine nous l'a dit, non seulement Poutine là, non seulement qu'elle est aggravé, mais malgré tout ça, Poutine kumana, Poutine ko ni char combat nous, kabu brûler, il n'a faut qu'à être brûler. Oh yeah, kabu char combat, aba nyongo nyongo nyongo, ay keroubla, ay partager. Kabu char combat, aba nyongo nyongo, il n'a faut ko bako danyon, ala ka hinala, oka dongli, aya nyongo nyonye, a a tiga moyongo nye, aha, aya moyongo nye, aya tiga moyongo nye. Donc Poutine ko kabina tiga kelen kabina ni char combat nous kabina kelen moyonko aba ben moyonko un à un, dent par dent, tête par tête, il va les écraser. Il va les écraser. C'est ce que Poutine a dit. Donc au kelen et masami alaye nga tche sudoni sudoni oula. Sudoni oula. Aujourd'hui et toi vous fene mfo général Ben Hodge, ancien combattant de l'armée américaine de l'Europe de 2012 à 2017. Allez faire Kumala. Allez Mounefo. Allez Kanto 600. Aujourd'hui, nous en sommes à livrer des blindés Bradley et des batteries anti-aériennes patriotes. Donc, Américains font quoi? Kouloubina ou ka fenochi et nabofoma ko blindé et Bradley ko olubuno chi Ukraine gati yere tofara. En même temps, l'obina batterie anti-aérienne feneci. Mais regarde comment c'est rigolant. Pourquoi vous envoyez tout ça aux Ukrainiens? Pourquoi vous venez pas vous battre avec la Russie? Qui est bête? Voilà les blancs devant vous. Hein. Et les bêtes africains sont en train de diriger toujours avec ces gens. Voilà des humains devant vos yeux. Ils sont même pas intelligents. Et voilà, voilà une autre analyse. Voilà. Depuis qu'elle est là, c'est ce que l'Ukraine a demandé. Depuis le premier jour, l'Ukraine vous a demandé de lui faire armer. Maintenant, à Djamana, il y a 80% maintenant là. Et vous venez de dire que vous allez les armer. Et quand vous les armez, c'est en futur. Et futur, ça veut dire, tout ça là, ça ne va pas venir demain. Ça va prendre des mois et des mois. Donc voilà, les Ukrainiens sont en train de dépérir et finir sur leur existence. Et on est là, le monde est en train de vous regarder. Et votre inintelligence est en train de se prouver chaque jour. Mais vraiment, avec Roland Moloya, quoi. Avec Roland Moloya, Malion, ni les réalités, quoi. Ni Toboura, ni Nyokoro, nous, nous, comment ces gens-là ont pu nous coloniser? Comment ils arrivent toujours à diriger nos dirigeants? Voilà, voilà devant vous, ni réalité, ni break nous, ni Tangaïra, là. Ni break nous, je ne peux pas fabriquer. Je ne peux pas fabriquer. Aujourd'hui, nous en sommes à livrer des blindés Bradley et des batteries anti-aériennes patriotes. C'est-à-dire ce que les Ukrainiens réclament depuis le début. Et à la Nakra. Boubacar Gassama, Gassama, c'est-à-dire qu'il y a encore des moyens qu'elle est là. Bientôt 10 mois ou 8 mois dans la guerre. Ce que Zelensky a demandé et avec sa population Yubasila, basically il y en a qui a bien la télé là. Modo rek kasira. Akriba la domina Biden tara Europe fo Ukraine bora kata kumbe. Fo ko e ala ko yani ga warda ma amako te warla ake ala kama iga minanda ama o kera basically il y en a. Voilà maintenant où il bora di ko kubina e marfa oni e anti-aérienne koni e anti-patriotique fɛnw k'u bɛn'o di Ukraine ma ko ce qu'ils avaient demandé depuis u yɛrɛ de bɛ ka nin fɔ ko depuis tuma jan u bɛ ka fɛn min ɲininkali kɛ k'u bɛn'o d'u ma. Mais aw bɛɛ y'a mɛn hali Umaru Anbalo manamanamɔgɔ in o tagalen ale yɛrɛ ko ko Ukraine kɛra tombeau ye ko dugu tɛ tuguni. En même temps u tila ka fɔ Zelensky ɲɛna ko bombe kisɛ kelen a kana bila ka taa Russie la. Donc vous vous demandez ninnu ye mɔgɔ sugu jumɛnw ye? I faamu ninnu ye mɔgɔ sugu jumɛnw ye? C'est grave, hein? C'est très grave, c'est très sérieux. Donc, nous avons une réalité, nous avons une réalité. Donc, maintenant, analyser tout le cas je vais aller un peu plus profond avec ça. Mais yanni n ka taga yen, n bɛ vidéo dɔɔni k'a la, a k'o lajɛ à propos de ça, comme ça n bɛ sɔrɔ ka don tuguni ka analyse wɛrɛ kɛ ka di aw ma. Ka da kan nouvelle bɛ n bolo, nouvelle ba bɛ n bolo, en même temps break news bɛ n bolo Mali fɛnɛ la. N ye n ka radar ye n wele k'o di yan, n bɛ tila k'o fɛnɛ fɔ aw ɲɛna. Mashallah. Mais a ye nin lajɛ fɔlɔ, a k'a lajɛ mun bɛ ka kɛ Ukraine. Des voitures calcinées et des immeubles détruits. Ces images diffusées par les autorités séparatistes pro-russes de Donetsk montrent une Soledar déserte et des soldats russes patrouillant dans les rues. Des scènes loin d'être anodines, 3 jours après la revendication par Moscou de la conquête de la ville. À la télévision russe, Vladimir Poutine a affirmé que ses troupes avançaient dans l'est de l'Ukraine. La dynamique est positive et tout se déroule selon les plans du ministère de la Défense et de l'état-major. J'espère que nos combattants vont encore nous ravir plus d'une fois avec leurs résultats militaires. Dans le viseur de l'armée russe, Bakhmout, une prise qui lui permettrait de poursuivre la conquête du Donbass. Mais le président ukrainien l'affirme, la lutte pour Soledar n'est pas terminée. La bataille pour Soledar, pour Bakhmout, pour les régions de Donetsk et de Lugansk continue sans répit. Je suis reconnaissant envers nos combattants. Des combattants unis au contraire des forces russes, le groupe paramilitaire Wagner et le ministère de la Défense ont tour à tour revendiqué la prise de Soledar. Mais selon le Kremlin, il n'y a aucune division. Ces informations sont le produit de manipulations. Des manipulations qui viennent parfois de nos adversaires et parfois de nos propres amis et qui agissent d'une manière telle que nous n'avons pas besoin d'ennemis en ce moment. Le porte-parole du Kremlin a également promis de brûler les chars Challenger 2 qui seront prochainement livrés à Kiev par le Royaume-Uni. L'Allemagne va-t-elle livrer des chars à l'Ukraine? Le ministre de la Défense britannique demande à Berlin de fournir à Kiev des Léopard 2. Londres confirme l'envoi de 14 chars dans les prochaines semaines. C'est le premier pays occidental à le faire. Ces armes sont déjà sur le terrain, comme ici près de Lugansk. Nous sommes clairement impressionnés par les résultats. Je ne veux pas fanfaronner, mais nous avons frappé des cibles importantes. Ukraine. A ma ci fɔlɔ dɛ, minɛn in tɛ se yen fo dans 6 mois, 8 mois, 9 mois. I y'a faamu? O bɛ se tuma min na, o y'a sɔrɔ Irisila ye minɛn wɛrɛ yɛrɛ inventé. I y'a faamu? Donc c'est les gens déjà u yɛrɛ perdilen don quoi. I y'a faamuya? Donc minɛn in bɛ ci tuma min na, o y'a sɔrɔ minɛn wɛrɛ inventé ra yɛrɛ ka ban. Donc c'est très très sérieux. Donc c'est très très sérieux. Ko bɛ niveau min na, masha Allah. Donc sisan u bɛna hélicoptère minnu ci an ka da mɔgɔw la, an ka dɔn ka fɔ char combat minnu ci, an ka dɔn ka fɔ char combat sugu jumɛn don, o la an bɛɛ bɛ kɛ page kelen na. U bɛna char combat min ci, kelen tɔgɔ ko M I Abram, i ye faamu? M I Abram, o ye kelen tɔgɔ ye. Donc M I Abram u bɛn'o ci. Donc nin bɛna bɔ, nin bɛɛ bɛna bɔ, o bɛ bɔ Amérique. Donc Amérique b'o ci. Faransi bɛna mun ci, a bɛ f'o ma ko Leclerc, Leclerc. Leclerc, bon, France ka char combat kolon dɔ de don, u ka kɔrɔlen de don, parce que a b'a dɔn k'a fɔ la France n'a même pas de l'armement. Et même ils ont été vulnérables. Ils ont dit que ils n'ont rien. France ko ko gɔtɔ kelen poutre paix a t'olu bolo. France yɛrɛ de y'a fɔ k'a t'u bolo bi, a t'u bolo sini. Olu yɛrɛ ba bobara, u k'u m'u bobara datugu, bakɔrɔninw de don. Awɔ, France ye bakɔrɔninw de a bɛn ni Ala n'a kira cɛ. Awɔ, bakɔrɔninw. Donc u bɛna tila ka mun wɛrɛ ci, u bɛna dɔ wɛrɛ ci ko Challenger D. Donc Challenger D in, o de commentaire bɛ ka kɛ, parce que a b'a dɔn les Allemands, ils sont très forts quand ça vient de ce genre de trucs. Mais problème mun ye, se t'u fana ye, dabali t'u fana ye, u bɛ k'u seko de kɛ. I ye faamu? En même temps u bɛna dɔ wɛrɛ ci ko Léopard. Donc Léopard, o bɛna bɔ Britain, i ye faamu? Non, a tɔgɔ o bɛna bɔ dugu wɛrɛ la. Donc sisan dugu bɛɛ bɛ k'i seko kɛ, i ye faamu? Donc bɛɛ bɛ k'i seko kɛ, i seko ni damajira. Bon, n'i nana lajɛ, 3 mm de large, et 7 à 9 mètres de longueur, 50 à 70 tonnes et 2,5 et à 5 mètres de pièces. Donc ni maramafɛnba de don, a ka girin, a ka bon, wa a ka teli. Mais masa min Ala ye, Poutine yɛrɛ y'a fɔ k'u bɛ tila ka nin kɛ, k'u bɛ nin yelen ka nin kɛ ji ye, i n'a fɔ k'u ye tɔw kɛ ji ye cogo min na, a bɛn ni Ala n'a kira cɛ. Awɔ, voilà. Mais vraiment, ça fait pitié, ça fait pitié. Kɛlɛ bannen k'a bɛna minɛn di cɛ ma. Ala na kira, la ilaha illallah. Donc an ɲɛ b'o char combat de la tan ko Challenger D, i ye faamu, o ni nin. Mais Poutine ko k'u t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni. Donc aw bɛɛ b'a dɔn, a kelen bɛ ka kɔlɔlɔ min sigi Faransi kan, bɛɛ b'a kalama. Ça va pas chez eux, olu tɛ ka se k'a balo tugun yɛrɛ. Donc sɔɔni, les Français vont venir au Mali pour faire l'aventure. Ala tɛ mɛn, a b'a fɔ, ne y'a fɔ aw ɲɛna. Mais an k'an da don statistique la dɔɔni pour que an bɛɛ ka bɔ ɲɔgɔn kalama. Maximum de partage. Parlons de statistique. Ni nana lajɛ, u bɛna ni jamana belebeleba in, un État qui est en guerre avec un pays qui est bombe atomique. Ils sont en train de s'amuser avec quelqu'un qui a bombe atomique. Donc, n'importe quel moment, la guerre peut changer. Dans n'importe quel moment, la guerre peut changer. N'importe quel moment. Parce que vous pouvez tellement. Donc, tu te demandes, mun bɛ yen anw tɛ mun kalama? Non seulement mun ɲinina an m'a di en temps, non seulement a tɛna aller en temps, deuxièmement, a bɛ tila ka bɔ k'a fɔ k'a bɛna aller. Donc cela va faire que stratégiquement, vous allez même pas surprendre Poutine. Et quatrièmement, aw tɛ s'a la yɛrɛ. Il a déjà cerclé, encerclé l'OTAN, il a déjà encerclé et Ukraine. Donc quel est l'objectif ici? Donc ça va pas chez Zelensky. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ça est sur ses visages. Zelensky mɔgɔ sugu n'a ma sabali dɔrɔn, a b'a yɛrɛ faga. Il va se suicider, hein. Si ça dépasse ça, Zelensky va se suicider. Parce que moi, je me demande comment il arrive à dormir la nuit. Il ne peut pas dormir la nuit. A kɛra n'a fɔ k'i n'i taara jɛgɛminɛ la, i bɛ tumu nɔgɔ min don i ka dolen na ka taa jɛgɛ minɛ, a bɛɛ n'Ala cɛ, il est devenu des lapins, hein, devant le monde. Mais n'i nana lajɛ statistique, je vais aller un peu plus loin. Faransi bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, la France n'a que 222 chars. Faransi bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, Faransi dabaden, Faransi bɛ nin kuleba in na, char 222 de b'u bolo. O yɛrɛ 222, a si prêt tɛ. Ils sont pas prêts d'aller. Ni guerre wulila Faransi bi, ils n'ont même pas accès plus de 10 chars. Ni jamana in bɛ dabadenya in bɛɛ la, han, hali Allemagne, olu ka u bɛna tan naani min di, ce n'est pas prêt d'abord. A ma prêt, u se k'a di sini. Ça va les prendre 6 mois pour donner. U bɛ ka na Afrique bluff ni kuma mugubaw ye, u bɛna an ka président départ ni bluffbaw ye. N'i da waga dɔrɔn ko première puissance, première puissance, a t'a dɔn ka dɔn mɛn yan. Mɔgɔ bɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la k'i kɛ kɛlɛ kan. Ils n'ont pas, ils ont des problèmes comme tout le monde. Nous tous, on a nos problèmes. Nin ye réalité de nin ye, ka kangari da farafin ɲɛna. An kana complexer mɔgɔ si la. O bɛ problème b'u de la cogo min na, o de b'an da la. Ne bɛ to k'a fɔ aw ɲɛna n ko n'i bɛ taga ɲɛgɛn na dɔrɔn, i ni ne bɛ n sigi, an bɛ kuma niveau kelen la. N'i tɛ kulusi kɔni don i kunkolo fɛ, ne Dante, ne ne y'i rencontré, ne e kɔni tɛ kulusi don n'i kunkolo ye, an b'an sigi de, an bɛ kuma, an bɛ ɲɔgɔn bonya. I bɛ n bonya, n b'i bonya. Moi, je rencontre tout homme à la hauteur, voilà. Et je vous challenge d'être la même chose. A kana mɔgɔ si lajɛ en dehors de leur personne. Voilà les réalités. Dieu est en train de révéler la réalité devant nos yeux. Donc o ye Français, 222 chars combat, c'est ce que la France a. Et ça, ils n'ont même pas ça à la main. En même temps, ni nana lajɛ Grande-Bretagne, i ye faamu, olu mun bɛ dabadenya la, ni nana Europe bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, quand tu combines tous les Europes, tous les pays européens, ils n'ont que 2000 et quelques chars combat. Eh Ala, an ma kuma mɛn sa. Si la ilaha illallah. Idrissa Jawara n ko, eh Ala na kira, boli Simbo kirikali kirikali, n ko n'i ye tubabula bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, quand tu prends tout l'Europe ensemble, après toutes ces années de colonisation, après toutes ces années de l'esclavagisme, après tous ces gros bouches, après tous ces manigances, après voler l'Afrique, après avoir la tête des Africains jusqu'à aujourd'hui dans leur musée en Allemagne, i ye faamu, hali bi an bɛ ɛri min na, han, farafin dɔw fagara Allemagne fɛ ka n'u ka dugu minnu la ka t'u kunkolo bila u ka musée kɔnɔ, fo bi a b'u bolo. Après tous ces vols, nos diamants et tout, ils n'ont que 2000 chars combat à la main. Ils n'ont que 2000 chars combat à la main. Nous bɛ se k'an bat, nous bɛ se anw na fɛn na, nous tɛ se anw na foyi la. I ye faamu, jamana jamana ɲɛmɔgɔ fugariw de b'anw ka jamana kɔnɔ dɔrɔn. O de la an ko ko Asimi Goyita tɛ taa yɔrɔ si. Ni Ala ye farafinna sɔn jama ɲɛmɔgɔ ɲuman na, fo ka diɲɛ wuli, tubabu tɛ se k'i ku fiyɛ k'an kɔrɔ. Et je dis bien, fo ka diɲɛ wuli, u tɛna se. Il ne peut pas. U tɛ se parce que se t'u ye, dabali t'u ye. Voilà. Ils n'ont que leur gros bouche et ça s'arrête là. Ils n'ont que leur gros bouche, hein. Foyi t'u bolo. Putere pɛ. O de la tuma o tuma ni Afrique ko k'a b'a yɛrɛ ta dɔrɔn, daga wulila sɔgɔma ye. Oh yeah! Oh yeah! Donc an b'o la ɛri min na, nouvelle wɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni. Ala ka teli n'a ka ciden, a hakili bɛ Allemagne et ministre de la Défense la, f'a tun bɛ bɔ ka mananakan fɔ an ka jamana ma, Christine et Lambrecht. Mun tun bɛ ka Alassane Ouattara dɔgɔya, a fɔra diɲɛmaa ɲɛna. Ko Mali kɔnɔ, ko dɔnni bɛ Mali kɔnɔ. A fɔra dɔnni diɲɛba ɲana ko kiraw k'u bɔra Mali dugukolo kan. Masa min ye Ala ye, arabuw kelen bɛ k'a bɛɛ ta k'a d'u yɛrɛ ma. Mais n'an bɛ taga, an bɛ se. Ala bɛ tiɲɛ bange, inshallah. Ala bɛ tiɲɛ bange. Moi, j'avertis tous les Maliens. Mali ye sayibadugu de, n bɛ ka kuma in fɔ aw ye. Aw bolo ko n bɛ ka bɔ ka kuma n kun fɛ de. Je suis en train de vous dire des vrais. N bɛ ka gundo de fɔ aw ye tan Mali kɔnɔ. Mali tɛ jamana gansan ye. Le Mali, c'est un pays spirituel. Le Mali, c'est un pays spirituel. C'est pas de l'amusement. Ne kan tɛ minnu b'a fɔ ko jinɛmuso b'u bolo k'u ni jinɛ bɛ kuma su fɛ, ne kan t'olu ma dɛ. Ne kan tɛ minnu bɛ k'a fɔ ko jinɛmuso b'u bolo dɛ Mali kɔnɔ. E ni jinɛmuso b'i bolo, i b'a k'i ba kama. Ah, an ka terroriste b'an ka jamana kɔnɔ halisa. I b'i ka jinɛ dɔ c'u ma ka t'u faga quoi sini bɛɛ. N'i m'a kɛ n tigɛr'i la. N'i m'a kɛ i tɛ malien yɛrɛ yɛrɛ ye. Ni jinɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo Mali kɔnɔ, a b'a kɛ Ala kama. A b'a fɔ a ka jinɛw ɲɛna ko ne dan tɛ ko fisabililayi ko an ka mɔgɔw bɛ ka faga. Hali kunu attaque kɛra an ka jamana kɔnɔ. K'u ka kɛ Ala kama. U ka taga u ka yira na mun bɛna kɛ sini, komi jinɛ bɛ sini dɔn. U ka yira na mun bɛna kɛ sini, o la mɔgɔ t'an attaquer tuguni. U ka kɛ Ala kama. N'aw k'an ka jamana kɔni ye, ne yɛrɛ dante bɛ aw tɔgɔ fɔ don o don n ka so la. Awɔ, ne b'aw tɔgɔ fɔ don o don n ka so la. Awɔ, ne bɛ se mun na, ne bɛ k'o kɛ. Ne ta ye kuma ye ka recherche kɛ ka kuma. Ne bɛ k'an jɔ n jɔyɔrɔ la. Aw fana k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la sa. Komi aw bɛ sini ye, aw bɛ sini, aw bɛ sinikɛnɛ ye. A b'a k'aw ba kosɔn. An ka jamana bɛɛ butoli ji. A y'a kɛ Ala kama. A ye solution k'o la. A n'aw tilal'o la, a b'a kɛ Ala kama. Han, a k'a di, a ka jinɛ kelen di ne yɛrɛ ma Ala kama. Mun b'a fɔ n ɲɛna, mun bɛna kɛ sinikɛnɛ Mali la. O la n b'a fɔ an ka jamana faamaw ɲɛna. O la taa ye, an bɛ kelen di Assimi Goïta fɛnɛ ma. O ni Sadio Camara. Vraiment, il faut nous foutre de la merde. Il faut commencer à bosser. Les fainéants n'ont plus de place chez nous. Voilà, je continue. Donc, an b'o la heure min na, Ala ka teli n'a ka ciden, Segu karamɔgɔw, o ni Mali karamɔgɔbaw, u ye duwawu don. Duwawu jaabira. Allemagne, la ministre de la Défense, Christine Lambrecht, démissionne. Awɔ. Allemagne ministre, n'ale tɔgɔ ko Christine Lambrecht, a ye waga bila. A ye waga bila. Bon, a ye tubabuw ye. Voilà des leçons qu'on peut apprendre avec les blancs ici. Maliens, a bɛ se ka leçon ta nin yɔrɔ in na dɛ. Awɔ. Awɔ, tiɲɛ fɔ tɛ balimafɛn ye. On peut apprendre. Ni ye yɔrɔ jumɛn ye, a ye tubabu ka yɔrɔ ye. Tubabuw filɛ nin ye. Ni mun ma baara kɛ, u b'o gɛn biri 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 biri. Tubabu tɛ fainéant garder dɛ. Ayi, et ils ne gardent pas leur boudon. Mali de la, an bɛ fainéant garder. Quelqu'un comme Kassogué ne va pas avoir du boulot aux États-Unis. Quelqu'un comme le ministre de l'agriculture aux États-Unis, il va jamais avoir du boulot. Pourquoi? On a ce bar là parce qu'à tes résultats dit, les résultats demandés par la population. C'est-à-dire, il faut donner quoi. C'est-à-dire, il faut mesurer les gens. Tout le monde est mesuré. Allez, dante mi flani. Ne bɛ ka show kɛ bi, mais sini ne bɔra ne tɛ ka show duman kɛ aw ye. Tuma bɛɛ ne tɛ bɔ ka information d'aw ma, ne tɛ ka aw tɛ ka évoluer ne nɔfɛ. Aw bɛ taga mɔgɔ wɛrɛ lamɛn. Il faut que moi, je dois évoluer, je dois performer. Donc, quand on est dans l'emploi, c'est pas parce qu'il trouve Kassogué ou il trouve au Mali ministre de Culture. Problème mouillé, tu ne performes pas, tu n'arrives pas à délivrer les tâches données. On est en forme de performance. Mali à travers le. Par exemple, un ministre de l'urbanisme, lui, il travaille. Le monsieur de l'urbanisme, là, c'est un bosseur, le jeune là. Il bosse en très bas. Hein? Monsieur Diop, Diop, il bosse. Maïga, il bosse. Choguel Kokalla Maïga, il bosse. Na i tɔgɔ ɲini dɔrɔn i tɛ ka baara de kɛ. Quand on doit chercher et puis Almami ministre in, i ye faamu. Ale fana bɛ baara kɛ. Almami ministre in ɲinana tɔgɔ ko fo tuma bɛ kɔlɔsi b'a bolo tan. Voilà. Ale fana a bɛ baara kɛ, le jeune là. Le jeune homme là, lui aussi il travaille. Donc mɔgɔ dɔw bɛ baara la an b'u dɔn, mais minnu tɛ baara la an b'olu fana dɔn. Bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn, mɔgɔ si tɛ fili ɲɛyɔrɔ kuma ma. Donc c'est très très important. An ka dɔn ka fɔ o kɔrɔ tɛ ko Kassogué kuma ni mɔgɔw ye. A tɛ ka, il n'arrive pas à délivrer les demandes de la population. Dans les pays développés, on se débarrasse de ces gens. Ou là, ils vont apprendre des leçons. Donc ni taar'u bila baara wɛrɛ la, u bɛna ye k'a fɔ k'u tɔgɔ tɛ u jamu tɛ, c'est leur délivrance qui compte. Donc c'est très très important. Donc la dame là, on l'a demandé de descendre. Dans le monde corporate, on lui demande d'exister. Parce que fin fila de don, il bɛ gɛn ou il bɛ démissionner. Donc on demande de démissionner parce que ni sera niveau sugu ma, ni gɛnna a ma i ka carrière ma quoi. Donc a ka dɔn k'a fɔ ko gɛnni de don quoi. Entre parenthèses. Voilà. Ni gɛnni de ye quoi. Dans le monde corporate, n'a fɔra ko quelqu'un a démissionné, ça veut dire qu'on les a renvoyés. Mais c'est plus mieux parce que c'est des gens, ils ont des, c'est des hauts cadres. Parce que Niko elle doit vivre. Donc, à te gain, avec femme, bon, il faut démissionner à votre propre demande. Comme ça, à te blaika CV là, à ma CV, à ma résumé. Donc, ni musoyi, c'est que quand il saraka min da akan à Djabira, Ukraine Christine Lambert a donné sa démission lundi, hein, à Olaf et Skov, et plonge sans préparation et avec peu de compétences dans une guerre menaçant la sécurité de l'Europe. Eh, ayi namɛdɛ. Eh, Malien, ate sabali, aka aka sira ala ɲɛ. E ni ala cɛ, ne ma bɔ sisan ka nin fɔ sisan, ne ma nin définition de di aw ma sisan ka sɔrɔ n m'a kalan. Ne m'a fɔ aw ɲɛna ko mɔgɔ bɛ juger tan de, ne ma nin fɔ aw ɲɛna sisan sisan. A ma baara bila k'a cɛ ka ɲi, a ma baara bila k'a cɛ ka jugu, a ma baara bila k'a ka dɔgɔ, a ma baara bila k'a ka bon. A fɔra de ko sans préparation et avec peu de compétences. A ye kuma lamɛn dɛ. A ye kuma lamɛn dɛ. N'a bɛ fɛ Mali ka jɔ, nin de Mali jɔcogo ye. Jamana bɛ jɔ tan de. Il faut mesurer la performance des gens. C'est pas personnel. Il faut mesurer les performances. Quand on ne mesure pas les performances, on ne peut pas faire avancer un pays. Aïe, a kɛra Angleterre fɛnɛ. Il faut mesurer les performances des gens. Quand on te met dans des hauts cadres et tu es bêtement payé, il faut délivrer. Tu dois délivrer. Vous n'avez pas de choix que de délivrer. Il veut sara de ka ɲa walasa ka nin miiri nin si la. Donc u y'a gɛn ko parce qu'elle n'était pas compétente et elle n'arrive pas à manager la sécurité de l'Europe. La ministre allemande de la Défense, Christine Lambrecht, n'a pas fait de poids et à la NACRA, auteur de la défense de multiples boards, dépasse par les enjeux du remaniement national, prisonnière d'un parti socio-démocratique traditionnellement et pacifique, cette protégée du chancelier Olaf Scholz a présenté sa démission lundi à son mentor, qu'il a aussitôt accepté, repoussant néanmoins à mardi au mercredi. Donc, aïe, donc c'est tout. Bon, Mali fɛnɛ Assimi kan ka nin ɲɔgɔnna de kɛ. Ni Assimi ma nin kɛ dɔrɔn, a bɛ ka maliyɛndenw ka temps perdu. Que cela soit très clair. S'il ne mesure pas les gens par rapport à leur performance, par rapport à leur délivrance, il va perdre le temps des Maliens. A bɛ se ka bɔ ka discours ba kɛ, ne dɔgɔnin de don, n bɛ tiɲɛ de f'a ɲɛna. Mais anw de bɛ mɔgɔw dirige, mɔgɔw juger. C'est nous qui sommes la population. Anw de majorité ye. C'est nous qui vous donne, c'est nous qui peut mesurer. Vous ne pouvez pas leur mesurer. C'est nous. On an ɲɛ bɛ bɛɛ la. Donc ni mɔgɔ min tɛ ka délivrance kɛ, donc on doit les changer vite. Parce qu'on dit aux États-Unis, il faut prendre le temps pour embaucher, mais il faut renvoyer vite. An ma kuma mɛn yan. I b'i ka temps ta ka mɔgɔninfin don baara la. I b'i ka temps ta parce que i tɛ fɛ k'u gɛn. Tu prends ton temps, i bɛ taala ɲini mɔgɔ min ka ɲi, i bɛ na n'o ye. Mais n'i y'a ye a man ɲi dɔrɔn, i b'a gɛn biri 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 biri. I b'a gɛn joona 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 joona. Parce que n'i ma mɔgɔ gɛn joona joona joona, a bɛ komi i ka taa banabagatɔ di docteur kolo ma. C'est pour cela, Mali kɔnɔ, avec tout le respect, halisa an ka courant ko tɛ ka ɲɛnabɔ. O de la, Mali kɔnɔ, halisa an ka justice se ka sigi sen kan. Quand Kassogué est venu, nous tous, on était heureux. On dit que Kassogué va faire l'affaire. Mais il n'arrive pas à faire l'affaire. Chaque mois, on nous fait sortir des dossiers, hein, manamana ko ni fɛnw na. Mɔgɔ minnu bɛ baara la, n bɛ tila k'olu tɔgɔ fɔ aw ye bi. Donc, ni ne y'a kɛcogo ye, donc ils ont renvoyé la dame parce qu'elle n'était pas à la hauteur. Hali mɔgɔ min bɛna fɛnɛ, o fɛnɛ tɛ kɛ hauteur la. Parce que ni cɛ min bɛ kɛlɛ la, u tɛ s'a la bi, u tɛ s'a la sini. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Ukraine, qu'est-ce que Ukraine va faire maintenant? Vraiment, ça va passer les Ukrainiens. C'est très très grave. C'est très très grave, ça va passer les Ukrainiens. Ne bala lamɛnbagaw, an ka bɔ yen, an k'an da don Marie Le Pen la. Ale ye raciste de ye, bɛɛ b'a dɔn. Eh non, n ko eh non, c'est pas la peine, c'est pas la peine. Eh mais non, mais ko tubabu sɔn bɛ ka bɔ kɛnɛma. Maximum de partage, c'est à dire tubabu sɔn dɔ bɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ, a bɛ adamaden dabali ban quoi, a bɛ mɔgɔ hakilima dabali de ban quoi. Leur caractère, leur faiblesse sont en train d'être dévoués devant le monde. Et puis aw kana ɲinɛ dɛ, tubabula bɛɛ de bɛ ka jɛ Poutine na. C'est tout le monde. Tous les pays blancs, ils sont contre une seule personne. Ils n'arrivent pas à les battre. O jamana dɔ la, mɔgɔ min tɛ gagné, n'o ye Faransi ye, o de kɛlen bɛ ka Afiriki jamana 14 ka k'a muso ye. A muso k'a kɛ to. Awɔ. Faransi qui n'a même pas de chars de guerre. Et ils sont en train de manipuler et diriger 14 pays de l'Afrique. Et quand ils parlent, on vous dit que, Manchallah, ko bɛɛ dɔɔni dɔɔni, an ka taa dɔɔni dɔɔni. Et i b'a dɔn mɔgɔ ninnu mɛnna k'an mara. Hali u tɛ malo o fɔli la k'u mɛnna k'an mara. Han, eh non, n ko c'est à dire a bɛɛ n'Ala kira cɛ, an bɛnbakɛw tile la quoi, mɔgɔw faw tun se ka kɛ kelen quoi. Ne b'a dɔn ne bɔra cɛ min na, i y'a faamuya, anw anw c'est à dire dantelakaw bɔra cɛ min na, dantelakaw bɔra cɛ min na, ne Dante jeli bɔra cɛ min na quoi. N'i y'a ta k'a lajɛ, n t'a dɔn quoi, parce que mɔgɔ si tɛ i bɛnbakɛ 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 bɛɛ bɛ ɲinɛ o kɔ, parce que hadamaden nin b'a yira ko mɔgɔ bɛ ban, mɔgɔ si tɛ si i si kɛ diɲɛ kɔnɔ. Mais ne b'a dɔn fa bilen de tun b'ale la quoi, a bɛɛ n'Ala cɛ. Ne b'a dɔn fa bilen de tun b'ale la quoi. Ne se k'a faamuya ninnu bɛ se k'anw mara cogo min na quoi. Hali bi ne se k'a faamuya. Et puis n bɛ tila ka exemple d'a ma kɛ yan. N ko Mali jɔbaliya ye molobaliya de ye parce que an ka ministre y'a yira bi. An ka ministre y'a yira bi. An ka ministre min bɛ sirako ni fɛnw na, elle a montré ça aujourd'hui. Parce que a taara visite de surprise dɔ kɛ bi. A maloya ka bon a bɛɛ n'Ala cɛ. N bɛna yira aw la o. Aw bolo ko kulonkɛ de ye Maliko ɲɛ yan. C'est pas de l'amusement hein. Aw bolo ko ne bɛ n sigi yan. Moi je dois aller au bureau. Ne ye n ka rendez-vous de bila ka n sigi yan ka kuma aw fɛ. Je suis sérieux hein. F'an ka bɔ sunɔgɔ de la. La vie, il faut être intentionnel. Ni wula ka bɔ sunɔgɔ la, i bɛ fɛ ka mun de kɛ? Qu'est-ce que tu veux faire? Il faut avoir votre journée calculée dans ta tête. Mɔgɔw bɛ ka jamana jɔ kɛ ni kulonkɛ de ye. Il faut k'an ka bɔ o de la. Wa Assimi bɛ obligé k'o de kɛ. Il sera obligé. Il n'a pas de choix. Il faut qu'il nous rende en compte. Les Maliens doivent être rendus en compte. N'a ye mɔgɔ ni mɔgɔ min ye sira bila, o kan ka minɛ a sen ma. Ni mɔgɔ min bɛ sira ɲuman kan, o kan ka célébrer. C'est ce qu'on lui demande et on est prêt de obéir ça. Marie Le Pen au Sénégal pour soigner sa stature internationale à Dakar pendant 3 jours à partir de ce lundi. Donc Marie Le Pen a y'a ka kasaw n'a ka kiri n'a ka kasaw cɛ ka taa Dakar. Elle est raciste de nature. Elle n'aime pas les Noirs. Elle a montré à plusieurs manières. Mais je ne suis pas surpris. Elle est à Dakar. Moi, je vous ai dit ça hier. Ne y'a fɔ aw ye kunun. A bɛ ne to yen o. Ne tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ si ye. Ne tɛ nkalon tigɛ aw si ye. Mun ka di aw ye? Aw dɔw a ka di aw ye ka aw yɛrɛ lafili tiɲɛ ma, k'aw ɲɛ don bandigi kɔnɔ, bandiga ka don aw ɲɛ la, n'aw ɲɛ kelen cira, a b'a fɔ ko n'aw tun b'a dɔn. Ne t'o kɛ dɛ. Ne y'a fɔ aw ye o don na, quand le petit là, et a tɔgɔ Sonko, quand il a fait ses discours la fois derrière, Sonko n'est pas obligé d'aller sur les chaînes françaises pour s'exprimer. Sonko, c'est un panafricain. Il faut pas oublier, hein, l'être est sacrilégique. Hein. Il m'entend, Sonko m'écoute. Sonko n'a pas de droit d'aller dans les chaînes internationales. Sonko peut venir dans le streetcar et le monde va regarder streetcar. Si Sonko dit à streetcar, il va s'exprimer, moi je vais avoir plus de 2 millions de vues. Il peut faire ça avec n'importe quel channel. Pourquoi il va dans les chaînes français? Donc il faut savoir que c'est des mix signals, c'est des signals mix. Moi je vous parle comme un homme de médias. Ces gens-là, nos leaders africains là, ils peuvent nous rendre ils peuvent nous faire comme CNN au bout de 2 jours. Si Assimi vient sur mon plateau, le monde va regarder. Ça va changer le posture de streetcar. Pourquoi ils ne le font pas? Donc, moi, là, on a un problème. Donc, ni moi, ni signal moi, étant un analyseur, moi, j'ai des obligations leadership. On est chapeau, c'est là que je deviens le leader que je suis. Donc, le leader que je suis obligé de vous développer par rapport à ça. Il ne peut pas nous donner des mix signal. C'est un panafricain. Un panafricain doit donner la valeur au channel panafricain. Un message me dit, il pouvait, c'était star de Songo. Il peut distribuer les mêmes messages. Anna donna. Même s'il s'assoit dans son salon, le monde va lui regarder. Mais il peut prendre cette chance et donner la chance à des petits médias comme nous. Comme ça, on fait la grâce quelqu'un. Comme ça, on va diviser, les autres vont se brancher sur nous. Nos leaders doivent être des vrais panafricains. Donc, dès que Sonko, il envoie ses messages, parce que je crois qu'il va être le président. Donc, il montre, vous voyez que en clano, peut-être il est amoureux de la France comme Macky Sall. Hein? Et moi, je l'ai dit ce jour, ne fois la même. Non, ne tiens de fond. Parce que nous, entre la jamana ta ka di mɔgɔ si ma i k'i cunna ye tuguni, que ça soit au Mali, que ça soit où, quel que ce soit, aw tɛna anw tɔɔrɔ k'aw yɛrɛ kɛ panafricains ye, an k'an ka wari n'an ka fɛnw ta, o n'an ka énergie k'o ta k'o da aw ma, aw bɛ fanga sɔrɔ, aw bɛ sɔrɔ k'anw na i b'a fɔ ko nalomadenw k'a b'a ka jamana kɛ cogo kɔrɔ la. An tɛ sɔn o ma. On veut des gens comme Assimi Goïta. Quand si tu ne peux pas être comme Assimi, on veut pas de toi. Il faut pas nous emmerder, il faut pas nous donner des mix signal. On veut pas des leaders soi-disant panafricains et nous montrer en tout couleur don. Donc, nin b'a yira k'a fɔ ɲɛna ko Marie Le Pen, elle est stratège, elle a des termes, elle a des visions long terme. A bɛ nin bulon minɛ nin kɔnɔ. Parce que a b'a dɔn k'a fɔ ko Macron ne peut pas être électé. Hali n'o y'a sɔrɔ a y'a ka mandat ban. Et Marie Le Pen sera président. Parce que n'i y'a lajɛ tête en tête, elle a été deuxième. A bɛɛ b'o kalama. Donc si elle est la deuxième et Macron ne peut plus se présenter, tiens, aïe, ça va ça, aïe, calcul que ça. Donc il faut qu'on analyse les choses concrètement. Donc on va y avoir qu'à automatiquement, Marie Le Pen sera présidente la prochaine fois en France. C'est obligation, elle va être présidente. Donc si elle est présidente, elle va dans un pays stratégique de la France, ce qui est Sénégal. Donc qui est en position d'être président en Sénégal? Donc c'est Sonko. Donc il ne faut pas oublier les choses. Les choses ont du poids. Et Sonko était sur RFI la fois derrière et il parlait aux Blancs et il a dit qu'ils ne sont pas leurs ennemis. Il s'est justifié sa position. On ne veut pas ce genre de Sonko. On veut le Sonko qui l'a rendu star. Voilà, que cela soit très clair. Mais de toutes les façons, Marine Le Pen au Sénégal pour soigner sa stature internationale à Dakar pendant 3 jours à partir de ce lundi. La chef des filles de reine détalera sa vision d'un co-développement Europe-Afrique. Co-développement Europe-Afrique. Toujours c'est le développement. C'est nous-mêmes qui va se faire développer. On ne peut pas développer quelqu'un. C'est la personne même qui se développe. Ne ma aw bolo minɛ kana aw sigi ka ne lamɛn o aw si bolo tɛ ne bolo aw bɛ k'aw sigi de ka ne lamɛn parce que vous avez décidé d'être des hommes développés. Ne mun bɛ sigi ka kuma aw fɛ a y'aw décidé de k'aw bɛ fɛ ka kodɔn n'an bɛɛ ko k'an bɛ kodɔn an bɛɛ bɛ effort de kɛ k'an sigi k'an discipliner. Elle ne peut pas nous discipliner, nous développer. C'est nous-mêmes qui va se développer. Le développement commence et avec Sonko. Quand Sonko a décidé d'aller s'asseoir au RFI, c'était de l'erreur. Il pouvait transmettre les mêmes messages avec Slucart, avec des chaînes sénégalais, etc., etc. C'est ce que nos dirigeants doivent faire dorénavant. Parce que tout est mesuré. Ce qu'on mesure, c'est ce qu'on achieve. Que cela soit très clair. Elle est raciste, elle décide de venir en Afrique. Pourquoi? Donc, Abebado Saka Zulu a fait Yanakasa. Saka Zulu ko, ko te fouet gansan. Quand ils sont chez toi, ils ont leurs intérêts. C'est la guerre des intérêts. Et ils vont à Dakar. Pourquoi? Dakar, Nice et Abidjan, avec tout le respect. Je n'ai rien contre ces deux pays. Mais l'histoire nous montre que, malheureusement, je ne sais pas pourquoi, N'Djamana Fla, ils sont toujours faciles d'être manipulés par les Français. C'est la réalité. Toujours. Ça a été toujours le cas. Mais c'est ça la réalité. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, on a boy, on a dado, diɲɛ kibaruya wɛrɛ la le plus vite possible. Donc, guerre bɛ ka taga ɲɛ, et tubabuw ye manamanako daminɛ k'a fɔ k'u bɛ marifa di. Marifa dili kelen, mun de kɛra? Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi Marine Le Pen est au Sénégal? Mais o kelen ka marifa di, mun de kɛra? Cɛ n ka cɛ, Poutine ma dɔ wɛrɛ fɔ. Poutine ko Wagner mɔgɔw ma k'u ka don kaso kɔnɔ. U k'a lajɛ mɔgɔ min ye mɔgɔ faga ka tɛmɛ bɛɛ kan, mɔgɔ min ye mɔgɔ faga ka tɛmɛ bɛɛ kan Russie la kɔnɔ dans les passés 2 ans, k'u ka taa tigi labɔ ka don Wagner la. Cɛ dɔ bɛ yen, ale ye muso min faga, a bɛ hakɛ to, a ye muso min faga ka ca ni muso 82 ye. En même temps a tun bɛ militaire la, c'est-à-dire mɔgɔ fagala de don, obsédé criminel. Donc sisan Russie la Wagner bɛ ka mun de kɛ sisan? Parce que u bɛna kɛlɛ in ban, u bɛna kɛlɛ in datugulan to a kɔnɔ, u bɛ ka taga obsédé criminel de labɔ sisan kaso la. Depuis ces dernières heures, sans doute. C'est un terrible tueur en série. Et voilà que la télévision russe le met en scène dans sa prison en train de faire ses offres de service à Wagner, comme si tout ça était cousu de fil blanc. C'est à la fois glaçant et effarant. Tout est-il bon pour gagner cette guerre du côté de Wagner et du côté de la Russie? D'abord, qui est-il? Qu'a-t-il fait? Qu'a-t-il dit? Voici les indispensables avec Quentin Bérichel. Donc, c'est un assassin professionnel. Donc, donc, ni la 600, ni donc 600, ou bien avec Wagner pour aller se battre en Ukraine. Donc, ni tra keleke, ni keleke après 3 mois et 6 mois, j'ai dit 6 mois. Ni keleke 6 mois, ou bien qu'il a peine bouille. Il peut kalo kalo, il peut sera 100 000 $. Kalo kalo, on te paye 100 000 $. Il peut keleke, il peut ta moko fra. Il peut ta moko fra manchou de la bosse kaso kono pour aller éliminer les Ukrainiens. Donc, Poutine, c'est un stratège. A te koulenga la tourne, toi bouffé. Avec kuma, ko il va leur brûler. Ah, faut kabou djeni. Kabou nyanama djeni. Poutine de côté, il va leur brûler et tous. Donc, Amola Hermina, Angandado, Dien Kibara là, le plus vite possible. Kadaka, à l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Amola Hermina, Anga ministre Salmamba, Yefamu, Noye Kamara, Nache, Kamara Naka, et Tchedou, ou Erionke. Awo, Kamara te sekate yinate mrochi, wata dabla. Ale ka côté kain, biri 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 biri. Donc, amena ndado break news là, on y Mali sécurité là, très vite possible. Abaro Cleflena, et nya fonyena, ngo kele boxe di. La guerre c'est comme boxe. Amen yon tantane. On est y'abe dola si ça ou ko fenga polémique. Alhamdulillah. N'aime dola ou ko fenga polémique. U bɛ k'u jɔ ko fagali kelen tun bɛ kɛ IBK ka kɛlɛ la tile la k'o bɛ ka kɛ hali sisan. Ne t'a dɔn ninnu bɛ mun kɔ an ka jamana kɔnɔ. Ne t'a dɔn Mali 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 den dɔw, moi je sais pas ce qu'ils veulent hein. Ne t'a dɔn ni Malien den yɛrɛ bɛ Mali bonya quoi. Je sais pas qu'est-ce que les Maliens n'o de fɔ n ko n'aw tɛ se ka Mali jɔ dɔrɔn a b'a fɔ an ye Asimi i b'anw wele an bɛ n'i dɛmɛ. I b'an wele an bɛ n'i dɛmɛ. I b'anw bila position clé la ne b'u bɛɛ bila place la a bɛ Ala na kira cɛ. C'est-à-dire il est temps que an ka dɔn k'a fɔ k'an ka jamana tɛ balonsa ye, an ka jamana tɛ kulonkɛyɔrɔ ye quoi. Moi je vois les gens qui ont des noms u bonyalen don jamana kɔnɔ. U bɛ bɔ ka kɛ manamanakan fɔ jamana kɔnɔ. Wa a bɛɛ nkalontigɛla. A bɛɛ bɛ ɲinɛ a ye mun fɔ kunun. I ye faamu. Ne tulo bɛ an tonton na Bacili. Ale y'i kanto an ka président ma kunun kunasini ko parce que ko Mamudu Diko ka fɛn in na a y'i kanto parce que u kɛlen bɛ k'o ko ta k'u b'o kɛ bezi ye. Bezi foyi tɛ da aw ma yan. N'a bɛ fɛ ka bezi kɛ Mali nɔgɔlen don a b'a kɛ Ala kama misiri bɛ Mali fan bɛɛ. Ni juma seginna ni juma selila vendredi wɛrɛ a b'a kɛ Ala na kira kama aw bɛɛ bɛ bɔ ne yɛrɛ bɛ fara aw kan ne bɛ 100 000 don a da fɛ an bɛ bɔ an bɛɛ bɛ Bamakɔ nettoyer an bɛ se k'o kɛ o. Commençons là-bas. An ka jamana nettoyer fɔlɔ o tɛ Asimi ka baara ye o. Ça c'est le devoir de tous les Maliens. An ka jamana an ka wari min b'aw bolo an ka foro dɔ lokede an ka masiw san an bɛɛ k'a bila kɔnɔ an ka jagaw bilo la an ka fantanw balo. C'est-à-dire f'a ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ de ka baara don. Et ça commence aussi avec les dirigeants. Mais n bɛ fɛ ka mun de fɔ juste. Moi j'ai écouté mon tonton Bacili, l'ami de mon père, paix à son âme, tonton Maguette Sey. Moi j'aime tonton Bacili bêtement parce que ne fa de don ka su ko ka dugu jɛ. Tonton Bacili ne fa ye, tonton Tapo ye ne fa ye, ne fa Dagawuli teri, saya de y'u fara, tonton Maguette Sey, Bolibana. Bolibana filɛ nin ye an ka da filɛ nin ye du fila Kamarala o de du kelen de b'anw ni Maguette Sey ka du cɛ. Ninnu ye ne faw de ye ka su ko ka dugu jɛ. Ninnu bɛ ne don i b'a fɔ k'u bolo ci. Quand moi je regarde mes pères, ils sont en train de se battre avec leur fils Assimi Goïta à cause des positions éphémères. Ça me donne l'envie de vomir. Tonton Bacili y'i kanto ne dɔgɔnin ma Assimi Goïta ma ko o ye coup d'état de kɛ ka coup d'état saboter alors que don min na Assimi bɛ coup d'état kɛ quand tonton Bacili avait de l'espoir, ça a un record. N t'a yɛrɛ, je peux même pas perdre mon temps parce que ne y'a kɛ a bɛ komi n ye n fa la maloya quoi. Mais n b'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn a ka sabali quoi. Il faut k'a ka sabali. Vous avez éduqué des enfants, tonton, et toi, vous êtes un intellectuel, et il ne faut pas être surpris. Vos enfants que vous avez éduqués, vous nous avez mis aux beaux écoles. Nous sommes des intellectuels comme vous. Parce que on fait des analyses comme vous. C'est vous-même qui a dit à la télé, il y a faux télé là, coup d'état kele, radio so yininga, télévision so yininga, ko coup d'état kera IBK là, ko qu'est-ce que tu penses? Il ko coup d'état te, ko parce que ko malien de bora, c'est toi qui as dit, wallahi il y a faux. Il ko ko jamanadenw bora ka réclamation kɛ ko tɛ coup d'état tuguni, c'est toi qui as dit. Mais kunasini i sigi i kɛ i jɔ aéroport la bɛɛ ɲɛna, diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna ko Assimi ye coup d'état kɛ, ko coup d'état kɛlaw plus de 3 reprises. Alors que quand le coup d'état est fait, on t'a challengé plus de 100 reprises, vous n'avez pas pu répondre. Vous avez dévié le mot coup d'état. Donc mɔgɔ jeli tɛ maloya, mais i tɛ bɔra min aussi, mais k'i fa kunturu ye a bɛ ka nin ko sugu kɛ. Et voilà pourquoi on ne vous fait pas confiance. Parce que vous savez que les simples mots, vous ne pouvez pas les tenir. Et ok, avec vos là, ni un provoqué, je peux pas la main. Mais je ne pense pas que c'est la peine. Parce qu'il va nous mettre à tirer finalement. Donc ce que vous avez dit avant-hier et ce que vous avez dit il y a 2 ans de cela, ce n'est pas équivalent. Ce n'est pas équivalent. Donc, et vous voulez demander pourquoi les Maliens ne veulent pas de vous. Ce n'est pas personnel. Mais voilà la réalité. Vos enfants ne veulent pas vivre comme vous. Il faut nous respecter sur ça. Parce que nous, on vous respecte. Étant les âgés, on se réserve. On se réserve. Parce que nous sommes. Je me réserve. Avec tonton Tapo, je me réserve. Mais je me réserve. Parce que je suis bien éduqué. C'est comme Fadroya. Mais il faut qu'il y ait donné quoi. Assiminer drone. Assiminer drone, assiminer des générations clignées. Donc, ne pas à côté là. Vous avez déjà servi le pays. C'est notre tour. Donc, ce n'était pas équivalent avec vos dits. Ça est dans les archives. D'après vous-même, les avocats. Ça est dans les archives. Vous avez dénoncé, vous avez défendu que l'Assimi n'a pas fait de coup d'État. Parce qu'à ce moment, vous avez des rêves. Vous pensez que vous allez avoir votre position. C'est que vous pouvez. Il fallait seulement être patient. Mais malheureusement, vous n'avez pas pu être patient. Et Assimi a vu que vous n'avez pas quelqu'un à collaborer avec cette fois-ci. Mais ce n'est pas trop tard. Mais il faut vous ressaisir. Il faut savoir que nous, moi je peux parler à Assimi. Je sais que vous avez besoin du travail et vous voulez servir le pays. Et je crois que vous pouvez. Mais avec tout le respect, ce n'est pas la manière. Faut pas donner qu'on état que trouvé. Akuma ibeka bagabagali munu ke ote ben. Ani denmisɛnninw ni ote ben. Ni problème kelen de bɛ alimamu bolo. Alimamu bɛɛ tɛ. Ni problème kelen de b'aw bɛɛ bolo. Aw bɛ k'a fɔ k'a bɛna Asimi bagabaga. I ye faamu? Aw b'a dabila. I ye faamu? A tɛ marcher. A tɛ marcher. Parce que aw bɛ ka ɲinɛ mun kɔ, aw bɛ k'o bagabagali min kɛ, Asimi travaillait pour IBK. Il a vu tout, il a tout appris. An ye jeu bɛɛ, on a été an ye Plɛbugu kunu de, an b'a bise dɛ, an y'a kunu de. An ye Plɛbugu kunu de ka sɔrɔ ka na terrain kan. On a biché. Donc vraiment, a b'a dabila. A y'a ye, Tapo commence à se saisir. Tonton Tapo, il est très intelligent. Il commence à se saisir. Il commence à se saisir. Au drone de Foro, il faut vous saisir. Il faut être des hommes intellects. Et vous avez votre place. On a besoin de vous, mais comme consultant. Autant Maradé, on a besoin de vous et vous allez bien gagner votre vie. Vous allez nous conseiller. Cette table que vous voyez là, ça sera pour les jeunes. C'est ce qu'il faut commencer à vous préparer. Comment, de quel domaine, dans quel domaine vous pouvez devenir des bons consultants pour nous. Nous, on va diriger notre pays et notre pays ne va pas, on ne va pas vous donner. C'est tout. Quel était? Voilà, c'est tout. Donc, à Mbourg, là, l'engagement opérationnel en l'engagement opérationnel en évaluation. Le ministre de la Défense et des anciens combattants a organisé le lundi 16 janvier 2023 une table ronde. Donc, l'engagement de l'opération qu'on a là, donc au ministre des anciens combattants, nous et Sadio Kamara et Sibo Dakantri Flana, allez, Morola Sigi, Ninga, Agnefunyana. Donc, il y aura une break news d'Odaoma, à partager, c'est très très important. Malion, Kuna Sini, non, Kunu, c'est fait hier, Kunu Klega fait. Ali dirpa mani kuma bɔ fɔlɔ ne ni sɔrɔ n ka radar de la n ka faamuya n ka agent secret ye nin diya Mali la a kɛra dugu min na u ye n wele quoi. Donc c'est très très urgent a ka partager n b'a dɔn secret service bɛ na mɛn. Donc an ka dugu min tɔgɔ ko Jijeni Jijeni ni Jɛma Jijeni ni Jɛma Jumara Jijeni Jɛma Jumara Jeliba a tɔgɔ Jelibaba Jelibaba ka yɔrɔ. Jelibaba ka yɔrɔ, a la mɛnɛ maliyɛnw, a ye nin partager, c'est très très sérieux, n bɛna mun fɔ aw ɲɛna, c'est très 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 sérieux, ni break news ba de, break news ba de. Jijeni, Jɛma, Jumara, Jelibaba ka yɔrɔ, Jijeni, Jɛma, Jumara, Jelibaba ka yɔrɔ. Attaque kɛra nin yɔrɔ la, attaque kɛra nin yɔrɔ la kunun vers 11h. U ye mun de kɛ terroriste u ye sɔrɔsiw ka fini de d'u la k'u yɛrɛ kɛ sɔrɔsi. U kɛlen ka sɔrɔsiw ka fini dɔw la, u y'an ka sɔrɔsiw, a ma fɔ fɔlɔ dɛ, u m'a déclaré fɔlɔ, n bɛ ka top secret de di aw ma. U y'u yɛrɛ kɛ sɔrɔsiw de ye k'an ka sɔrɔsiw flaguer. U kɛlen ka sɔrɔsiw flaguer, o y'a sɔrɔ u dogolen bɛ tu la. Donc a kɛra kasara ye, a kɛra kasara ye. Mais an ka sɔrɔsiw ye fagaliba kɛ. An ka sɔrɔsiw ye mɔgɔ min faga u la, dɔɔni ka jɛ mɔgɔ 30 la. A k'a dɔn k'a fɔ ko l'armée malienne monte en volcan. Parce que u kɛlen ka jan da an ɲɛ, ala ma mɛn au bout de 5 minutes, drone de nana o ni hélicoptère ka n'u bɛɛ faga. Ka n'u bɛɛ faga un coup sec. Hali t'a ye film na. Mais u ye mun de kɛ? An ka sɔrɔsiw ka fini de tun b'u bolo. U ye sɔrɔsi fini de d'u la k'u labɛn i n'a fɔ ko Mali armée. Parce que a yɔrɔ vraiment c'est un lieu a bɛ yen il y a 5 ans terroristes kɛlen bɛ ka yɔrɔ fan tewu. Et tellement ne bɛ terroristes dénoncer. Et terroriste dɔ ye ne wele téléphone na ko Dante ko n'i bɛ fɛn ninnu fɔ k'i ka numéro wele e b'a dɔn Mali la numéro bɛ yen an kan ka numéro wele ko ne kana fɔ radio so la parce que diɲɛ bɛɛ bɛ ne lamɛn quoi parce que ne y'a fɔ dɔrɔn Asimi Goïta ni Kamara u bɛ ne lamɛn u bɛ t'u sen n'a ko kan sisan sisan parce que u b'a dɔn k'a fɔ ne tɛ n to Amérique kan n da don n'an kunfɛ i ye faamu donc sisan ko ne kana wele ko ne kana fɔ radio so la ko ne ka to ka ko ne kana fɔ n ka CNL kan ko ne k'a fɔ ko ne ka téléphone ci quoi ne bɛ téléphone ci ne b'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ kuma la a fa b'aw la normalement den ninnu a m'a faamuya n ko ne ye américain de ye. Donc Jijeni, Jɛma, Jumara, Jeliba, Jelibaba ka yɔrɔ, Jelibaba ka yɔrɔ, attaque kɛra yen kunun, attaque kɛra yɔrɔ min na, a tɔgɔ ko Babili, Babilini. Babilini ye Mali yɔrɔ min ye, c'est un lieu très très stratégique pour le Mali. Mali n'an ka jamana fɔ aw ye, sama bɛ Mali la, wara bɛ Mali la, Mali bɛ Mali la, et camion bɛ yen, dantan fɛn sugu bɛ nin yɔrɔ in na. Nin yɔrɔ in ye kɛnɛba de Mali bolo, c'est un lieu très très stratégique pour le Mali. A yɔrɔ tɔgɔ ko Babilini. Babilini, tellement que c'est un lieu stratégique, Canadiens ne bɛ wari di k'a yɔrɔ garder. Parce que olu tɛ fɛ fɛn ɲɛnamaw ka faga. Parce que sama baden de tun bɛ Mali la, donsow y'a tila bɛɛ faga, u tulo bɛ n na o. Donc Babilini yɔrɔ la, parce que yɔrɔ min don, duguba de don, kungo kɔnɔnaba de don, wulaba de don, terroristes tulo bɛ n na nin heure in na, u bɛ yen, u b'a dɔn k'u bɛna faga. A bɛ yen bila sans Dan t'i da don a kuma la. Awɔ, Babilini yɔrɔ la, It's a serious issue that we must resolve. Ça, c'est un lien très très sérieux. Gouvernement t'a dɔn, mais bɔra k'a f'u ɲɛna. Terroristes kɛlen bɛ ka yen fa tewu, u bɛ il y a plus de 5 ans. Hali kunu, u donna dugu kɔnɔ, u donna dugu kɔnɔ ka taa mɔgɔw ka butigi kɔnɔ fɛnw minnu la. U taara yɔrɔ min na, a yɔrɔ tɔgɔ ko Kasanbugu. U taara Kosanbugu, u taara Kosanbugu butigiw kɔnɔ ka taa mɔgɔw ka fɛnw minnu la diyagoya. U tun bɛ ɲini k'u faga. U kɛlen bɛ ka Babilini fa tewu il y a plus de 5 ans, parce que a yɔrɔ bɛɛ ye kungo kɔnɔna de ye. Samaw ni maliw ni fɛnw de bɛ yen, mais sama man ca tuguni, i ye faamu, parce que u y'o samaw faga faga k'o nunjuru ni fɛnw bɔ. Donc Canadiens de kɛlen bɛ ka yɔrɔ in garder, mais u kɛlen tɛ ka garder ka ɲa. Eaux et forêts tɛ yen comme il faut. Donc nin yɔrɔ in tellement ka bon, c'est 80 km, dugu kelen tɛ yen. Donc terroristes de kɛlen bɛ ka yɔrɔ in garder, parce que an kɛlen bɛ k'an focuser nord kan. U bɔra nord la sisan, u bɛ k'u gɛrɛ Bamakɔ yan fan de la sisan. O de la an ɲɛ bɛ attaque cayalen na. U bɛ k'u gɛrɛ Bamakɔ de la sisan. Nin kɛra kunu 11h, hali DIRPA ma annoncé fɔlɔ. DIRPA n'a pas annoncé d'abord, parce que a b'a dɔn olu kan k'u ka investigation kɛ, u bɛ kow jateminɛ, u bɛ fɛnw bɛɛ vérifier, tout ça là. Mais ne welela dugulamɔgɔw yɛrɛ ne wele. Nin ko in bɛ sen na il y a 5 ans, Maliyɛnw, a y'a partager. Parce que n k'a fɔ k'an t'a kalama, an kana kuma mɛn an ka sɔrɔdasiw da tuguni dɛ. A b'a kalama, Dante y'a da don a la. On est regardé partout dans le monde. A b'a kalama. Babilini, terroristes kɛlen bɛ ka Babilini fan tewu. C'est 80 km. An ka kungo kɔnɔna ba de don, Mali wulaba de don, samaw bɛ yen, waraw bɛ yen, fɛn sugu bɛɛ bɛ yen. Masa min Ala ye, terroristes kɛlen bɛ ka yen fa il y a plus de 5 ans. Donc terroristes bɛ ka bɔ nord la, u bɛ k'u gɛrɛ Bamakɔ la sisan, u bɛ ka lieu changer. Donc u bɛ Babilini yɔrɔ la, yɔrɔ min n'a bɛ Kasanbugu, u sigilen bɛ Kasanbugu yɛrɛ tewu, close to Wolo Wolodugu. Kasanbugu man jan Wolodugu la. Incident take place. Donc nin kɛra kunu 11h, u y'an ka sɔrɔdasi dɔw faga. N tɛ fɛ k'a da fɔ aw ɲɛna parce que ne tɛ terrain kan, mais sɔrɔdasi damadɔ fagara, a man ca, tabarikala, Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya. Mais a tun bɛ se ka juguya ka tɛmɛ o kan. Mais an ka sɔrɔdasiw nana au bout de 5 minutes, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Sɔrɔdasiw nana ni avion de ye, o ni hélicoptère, o n'an ka drone. Mɔgɔ mɔgɔw tun b'a yɔrɔ la, mɔgɔ mɔgɔ ye attaque in kɛ, u y'a bɛɛ faga, u y'a bɛɛ faga au bout de 5 minutes. Les soldats maliens ont répondu au bout de 5 minutes. C'est-à-dire, c'est extraordinaire, leur capacité. Mais faga donc a fɔ ko fɔru de don. U ye jan de d'an ka fanw ɲɛ. U ye jan de, ils les ont piégés. U y'an ka uniforme de d'u la ka bɔ ka kɛ komi mago bɛ dɛmɛ la, k'u bolo jan an ka sɔrɔdasiw tɛmɛtɔ la. Sɔrɔdasiw kɛlen k'u ralenti, u bɔra tu la ka marifa ci an ka mɔgɔw la. A kɛra ten de kunu. O kɛ, an ka mɔgɔw y'u défend. Mɔgɔ minnu yɛrɛ tun bɛ terrain kan, olu y'u fagali daminɛ. U ye renforce wele au bout de 5 minutes. Wallahi billahi lezi, au bout de 5 minutes, Mali sɔrɔdasiw nana. Donc kulo bɛ Mali denjugu dɔw la, an ka sɔrɔdasiw bɛ ka faga, u bɛ k'u jɔ ko fagali tun bɛ ka kɛ i b'a fɔ IBK ka tuma. Vraiment, c'est disappointant, quoi. Ni jamana ko yɛrɛ kɛra, ni mɔgɔ ma place sɔrɔ dɔrɔn, o bɛ jamana dɔgɔya, i ye faamu. Ni jamana ko yɛrɛ fɛnɛ kɛra, minnu fɛnɛ bɛ place la, olu bɛ jamana wari suɲɛ. N'a fɔra ko halisa u bɛ k'a fɔ ko sonyali bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ, ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn. Ni ne mɔgɔ min b'a preuve dɔn, n'i b'a dɔn ko mɔgɔ min bɛ ka sonyali kɛ, n'a preuve b'i bolo, i b'a kɛ Ala kama, i b'a ci ne Dante ma. N bɔra ka nin fɔ cogo min na, n bɛ sigi k'a tigi ta fɔ ten cogo la. Ne t'aw ka kɛlɛ aw ka kɛrɛfɛ kɛlɛ in na, ne tɛ mɔgɔ kɔrɔmatigɛ, n tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔli la. N'a b'a dɔn ko mɔgɔ min bɛ ka sonyali kɛ Mali kɔnɔ, a b'a diyan. A b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jama ɲɛmɔgɔw la, Asimi ka administration na, mɔgɔ min ka baara ye sunkurun tigɛ ye, n'a y'a ni muso ye, n'a muso tɛ, a y'a photo ci ma, n b'a jouer, n b'a tigi datugunan tu a kɔnɔ. Mali bɛ bɛɛ sanfɛ. Asimi ko anw ma kunna sini kɔta, il y a une semaine, son excellence, ne ka président, Mali sɔrɔdonbaga Asimi ko anw bɛɛ ma ko n'an ye mɔgɔ mɔgɔ ye a bɛ ka jamana violer, ko on doit dénoncer la personne. A ma k'anw ɲɛna. C'est ce que notre président nous a dit. Donc moi Dante, obligation dɔ de bɛ ne bolo. Ni cɛ duuru min filɛ nin aw ɲɛkɔrɔ, ou bien ni bɛɛ ni fɛn fɛn filɛ nin, i jɔn k'u bɛɛ bɔ, i jɔn k'u bɛɛ bɔ ka daminɛ Choguel la, son excellence, ni fɛn fɛn filɛ aw ɲɛkɔrɔ, ne Dante bɛ ka ninnu supporter. U m'an bila k'u supporter, n bɛ k'u supporter mun de kama? N bɛ k'u supporter n ka jamana de kama. Ni ne ye mɔgɔ mɔgɔ ye, ni mɔgɔ duuru in, ni mɔgɔ ni mɔgɔ mɔgɔ joli don? Kelen, fila, saba, naani, duuru, wɔɔrɔ, wolonwula, seegin. Alihamudulila, tabarikala. Ni mɔgɔ 8, ni jamana kelen bɛ k'a ka diɲɛ ko bɛ ta k'a jigi da ninnu kan. Wa ne ma sɔnkolo ye, a mɔgɔ caman bɛ yen, an ma mɔgɔ si tɔgɔ mɛn. An ye mɔgɔ min tɔgɔ mɛn, mɔgɔ fila de don, mais a daliya tɛ ne Dante bolo. Mɔgɔ min ka daluya bɔra, a fɔra k'a sɔnkɔrɔ kun don, o ye a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ ko ja, a tɔgɔ, non, a tɔgɔ Wage. Mais ko kanga dara ye masa min Ala ye, ne b'a fɔ aw ye, Maliyɛnw, ko ne ni Wage, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ni mɔgɔw na, n'a b'a dɔn k'a fɔ k'u ka baara ye sunkuruntigɛ ye Mali kɔnɔ, a preuve b'aw bolo, a b'a photo ci ne Dante ma, ne bɛ n sigi, n bɛ so k'a kan yan. Parce que mun de la? Parce que c'est des leaders, ils doivent être des exemplaires comme moi Dante. On va devenir des exemplaires. Le pays, l'Afrique compte sur eux. An tɛ maa si to yen i ka faiblesse, i ka kulusi kɔnɔ faiblesse k'i an ka jamana humilier. On va pas vous laisser le faire. Si tu veux 5 femmes, il faut marier 5. Si tu veux 10, il faut. Mais Mais il ne faut pas que vous nous oubliez, vous nous oubliez et vous nous humiliez. Ni mɔgɔ y'a kɛ, ni mɔgɔ n'a prévu mɔgɔ mun ka. Voilà, que cela soit très clair. À l'heure des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, on est pas là, Poutine, qu'est-ce qu'il va faire maintenant à ces gens? Guerre mina taga niveau jumɛn la a niveau mina. Donc an b'o la heure mina an ka da don baarakɛla la, baarakɛla den, an ka tɛgɛrɛ ba fɔ a kun. Baarakɛla den, baarakɛla den, Diop. Awɔ, baarakɛla den, un homme de caractère, an ka tɛgɛrɛ fɔ a kun, Diop. Awɔ, dusuba den, un homme de caractère, an ka tɛgɛrɛ wɛrɛ fɔ a kun. Allahu akbar. Kamalenkɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ, dusuba den, waramɔgɔ. E Ala na kira Diop ko ka di ne ye sa. Un homme plus que parfait, un homme intègre, un homme de caractère, un homme de charisme, un homme qui est amoureux de son pays, un homme qui demande respect en lui voyant, un homme qui s'impose, un homme qui est malien, un homme qui est citoyen, un homme qui a tout le caractère défini. Amérique qui a ben Quand tu vois la manière dont il se comporte, tu sais qu'il a vécu aux États-Unis. Parce qu'il y a un leadership stylé Amérique ta de ne t'aw nɛgɛ dɛ. Amérique tɛ mɔgɔ lankolon bila a kunna dɛ. Ala ɲɛ bɛ an ma Joe Biden n'a gɛlɛyalen b'a bolo, an b'a ye Donald Trump gɛn ka bɔ kɛnɛ ma. Américains tɛ kulonkɛ jama ɲɛmɔgɔya la dɛ. Américain sɔn man ɲi, mais jama ɲɛmɔgɔya la, quand l'Américain te met comme dirigeance, il fait tout pour qu'il a commencé à moi, c'est partout, parce que an ka baara yɔrɔw la yan, ni m'i tilen dɔrɔn, u b'i gɛn un coup sec. Hali n'i ye san 20 kɛ baara la Amérique, n'i ka caractère man ɲi dɔrɔn, tu es renvoyé. Américains kulo bɛ ne la o. Quand tu ne te comportes pas bien aux États-Unis dans les emplois, dans les services, malgré votre tenue de temps au travail, on te renvoie le plus vite possible. Ou bien, biri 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 biri, Diop kulo bɛ ne la o. Américain kulo bɛ ne la, ne lamɛnnen don Amérique fan bɛɛ. N tɛ nkalon tigɛ o. Nka cɛ Amérique hali bobo, ni ici tu n'es pas discipliné, i bɛ gɛn un coup sec. L'Américain ne pardonne pas de travail conduct. Hein. Donc, Diop, sorti de crise au Mali, le ministre Diop, après sa rencontre avec le président algérien, hali to a ka fɔ man ne quoi, mais c'est ne n jija la, mais a man di ye de quoi, parce que ni n tora k'a fɔ dɔrɔn, n bɛna fɔra a la kojugu quoi. A man di ye quoi, a bɛ ni Ala na kira cɛ, ni Ala cɛ, parce que n bɛ valeur d'a ma quoi, parce que ne mana don ko ko la, n b'a minɛ ni n bolo fila ye quoi, n bɛna valeur di nin kan kuntan in ma quoi. I y'a faamu? Le ministre Diop, après sa rencontre avec le président algérien, le Mali demeure engage pour maintenir le dialogue avec nos frères des mouvements qui sont au sein de nos institutions. Donc, à travers en année dama, c'était très bref. Bon, ni ministre ils ne sont même pas engagés avec le cas. C'est des langages corporels. Quand vous voyez qu'il a été bref, ça veut dire qu'ils n'ont pas beaucoup d'intérêt dans ce putain de voyage. C'est-à-dire, c'est des langages très très costauds. Il a été très bref, a ma fort, mais il a parlé. Donc on va y aller que ce n'est pas très important quoi. C'est-à-dire, Rayon, ce n'a pas été, et ce n'est pas autour de, c'est-à-dire, ce n'est pas, it's not worth it. Ce n'est pas la peine de perdre le temps des Maliens. Donc il a été très bref, il nous a dit très peu et ça s'arrête là. Et cela doit nous suffire nous tous. Quoi. Donc, en Algérie voyage, il fallait qu'il s'explique, mais ce n'a pas été très florissant. Quoi. An ka bɔ yen, an ka dabo, an ka da don an ka ministre la, ministre de l'Éducation nationale du Mali. Masa min ye Ala ye, a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ bi ka taga yala kɛ. A taalen yala la, a taara nin de sɔrɔ an ɲɛ. Nin y'an ka jamana kɛcogo de ye. Awɔ, nin y'an ka jamana kɛcogo de dɛ, maliyɛnw. Awɔ, nin y'an ka jamana kɛcogo de. Malheureusement, ne mana n da don a la, dɔw b'a fɔ ko Dante cɛ ye américain de ye sa, an ka taa dɔɔni dɔɔni sa. Dante, kow bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ, a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. Quand tu rends pas les gens en compte, rien ne va se régler. Foyi t'a yɛrɛ ɲɛnabɔ a yɛrɛ ma, rien ne se règle à soi-même. Nin y'an ka jamana ekɔliso kɛcogo de y'aw ɲɛkɔrɔ, nin ministériya kɛcogo de y'aw ɲɛkɔrɔ. C'est-à-dire, on peut pas mentir sur ce genre de choses quoi. I y'a faamuya? Ninnu ye réalité de ye vraiment, et c'est décourageant, mais c'est la réalité. Donc a taara visite de kɛ, visite de surprise, a b'a fɔ cogo jumɛn, a taara visite de surprise de kɛ ka taa b'u kan yen, ka taa sɔrɔ ko birisa ɲagaminen don. Aa, o kɛra birisa ɲagamin dan ye, a bɛn ni Ala na kira cɛ, ko birisa ɲagaminen don, o kɛra birisa ɲagamin dan ye. C'est pas du rigolant, mais c'est la vérité, c'est la vérité, hein. Donc après la traditionnelle montée des couleurs, c'est lundi matin, a taara lundi don de, i ye faamu, a taara lundi don sɔgɔmada fɛ, la ministre de l'Éducation nationale a fait le tour de la cour pour s'enquérir. de l'état de salubrité du département et environ. Donc, a ye ekɔliso yala k'a lajɛ ekɔliso bɛ cogo min na n'a jɛlen don ni environnement minɛlen don ka ɲa mɔgɔw denw bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ min na yɔrɔ minɛlen don ka ɲa. Elle faisait son boulot. Et comme à la coutume, elle s'est faite accompagner par les membres de son cabinet. Donc, a n'a ka cabinet mɔgɔw de tagara ka taa yɔrɔ lajɛ. Donc, le secrétaire général et quelques directeurs de service étaient avec elle. Après avoir remarqué un tas d'ordures entre le ministre du commissariat du premier arrondissement et le PMU Mali, Mali et Soboro, on est ministre yɔrɔ a kɛlen ka taga yen ka yɔrɔ nɔgɔlen don ka tila ka ministre so fana la yɔrɔ fana ye kasa bara soma ye awɔ fana kasa bara soma ye awɔ kasa bara soma a nɔgɔlen don a kasa bɛ den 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 u b'a kɔnɔ yen a tɛ foyi k'u la awɔ a tɛ foyi k'u la a tɛ foyi k'u la. Mali Madame Sidibé tagalen Ousmane et Dedio Ousmane a instruit à ses directeurs de veiller à la propriété, l'enceinte pour le bien-être des travailleurs. Donc, à la ministre, il fallait que le ministre de la 2 ou 3 semaines, la chef du département fait le tour de la cour ministérielle pour s'enquérir de l'état de salubrité et de ils ont un photo parce que c'est rigolant quoi. Nous ne pouvons pas jamana kɔnɔ a bɛɛ n'a cɛ ne b'aw bɛɛ gɛn un coup sec ne b'aw gɛn ka n to yɛlɛ yɛrɛ la a bɛɛ n'a cɛ ne b'aw gɛn ka n to yɛlɛ de la. Moi je vous renvoie en riant, en souriant, parce que ni ye sasi di mɔgɔ ma n'a ma o bi i b'a gɛn k'i to yɛlɛ de la i b'a gɛn k'i to yɛlɛ de la i bɛ yɛlɛ de k'a gɛn. Il faut les renvoyer en souriant. Mais c'est ça, c'est le courage. 2 ou 3 fois par semaine, la chef du département fait le tour de la cour de son ministre, de son ministère pour s'enquérir de l'état de salubrité et le moindre papier, et le moindre papier ou plastique n'échappe à sa vigilance. Elle a sollicité l'accompagnement des responsables du commissariat du premier arrondissement afin de maintenir l'environnement sain, car le lieu de travail est un endroit où nous passons de grande majorité de notre temps, rappelle la ministre. Donc regarde ça, ça c'est des cadres devant vos yeux. Eh Allah, eh Allah, Assimi, an wula ngini deme sanga Mali jo, Allah kama, an wule, an nga jamana jo quoi, Allah na kira kama Assimi. Assimi, nous te jamana jo la we, il veut nous gagner, il veut nous béguer. Tu es obligé de les renvoyer. Il faut les renvoyer, Assimi. Assimi est un supporter ce que nous bolo. Yefamu Assimi, donc ni une réalité, il y a un jamana kono, ebe bara la, ebe sebe la. Voilà ces gens là ou cité barake et que la ministre n'ont fait pas. Il faille que ministre de Gabo ku tcheu n'ont fait kana nous ye yefamu ou be sigle nyebe nyamana yefamu. Donc c'est ça, ils vont travailler parce qu'ils n'ont pas de choix. Voilà notre pays devant vous yeux. Abeka ujoko malika ke Rwanda nyona. Obeketa Rwanda na foro yeno ko Rwanda. Ali ubeka mina mina ni te nogoyo. Ne dante ne ka bara de nettoyage manger. Yoro yoro ne te ka ninga nogoyo parce que ne nogo miye o te nogoye. Mu ne nogoye ne bolo. Anye munu kofe o de nogoye ne bolo. Anye munu kofe ni de manani munu flu kofe de o de nogoye ne bolo. Parce que ça c'est des saletés négligées. O ka juguni anye muna parce que nyamanto o be tiewo. Mais munu kofe o de saleté rere. Oh yeah. O de saleté rere. Oh yeah. Donc au ministre vraiment bonne chance. Donc il faut vraiment commencer à exécuter. Il ne faut pas être des Wadjoulukela. Il faut vraiment commencer à exécuter. Ambola Hermina, et Mendado Nuntola, et Nuntoro, et Fane Fane Amérique, Nuntoro, Fane Koga Folifié. Voilà, Fane Koga Folifié. Inutmanjabate, Fane Koga Folifawe. Et donc Nuntoro, et Nuntoro, il a essayé de Nuntoro humilié la fois passée. Et alamana momin dan morobaya kama il sait qu'à fouille kula ne bo formaler on yana ay sabali beka que chacun soit meilleur dans son domaine yefamu depuis ne be malade ne be formaler on yana depuis ne be malade ne be fo ben na mo be ne wolo ko be ne don ne ma changer ou moi j'ai pas changé il be mun ke mo juguya la il be mun ke mo nyenguya la il be mun ke besengon tia la au be temps perdu c'est des énergies que toi tu es en train de prendre il be ko bi yɛrɛ de la mo il be ka énergie focus yɛrɛ de kan. Quand tu prends ton énergie et tu te focuses sur quelqu'un d'autre, et bien énergie dans le bouillard, énergie là. Donc nous tous, vous avez humilié à Douani Daba et Touni, il est sorti par la grande porte et il est dans un commentaire que parce que nous avons fait. Moi je déteste les petits hommes. Ne bɛ ɲɛngo définir de comme des petits hommes. Tout égoïste est un petit homme. Voilà Nuntogo, le frère Nuntogo. Oui, je suis un homme politique depuis 35 ans. Donné à la terre et la terre te donnera. J'invite la jeunesse du Mali pour être noble. Il faut travailler. Eh Allah nakira. Eh Allah. Eh Allah. Eh Allah. Nuntogo ko ko dugukolo tɛ mɔgɔ janfa k'ale ye sɛnɛkɛla de ye. Ne Dante fɛnɛ ka kɛlɛ de don. Ne ye sɛnɛkɛla de ye. Hali kunun ni mama tun bɛ foro la, n denmusonin, elle a 5 ans, on était au champ. Ne ye sɛnɛkɛla de ye, n bɛ sɛnɛ kɛ Amérique, n bɛ sɛnɛ kɛ Mali la, alhamdulilayi, i ye faamu, n bɛ sɛnɛ kɛ. N y'a fɔ aw ɲɛna, n ko aw ka sabali so san kuntan ninnu ma, aw ka villa kuntan ninnu, aw y'a jɔ aw ka foro kɔnɔ. N bɛ ka secret de fɔ aw ɲɛna. Aw bɛ taa villa minnu jɔ aw ka quartier kuntan minnu na, fo aw bɛ taga ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni mɔgɔw kulela. N'a cɛ hali n'i tora ka bisou di muso ma, u b'i mankan mɛn carré so kɔnɔ n'i ma sabati. Ni aw k'aw dabila, wari fu de don. Aw bɛ wari min don o dugukolo ninnu na, a ye taga foro san. Il faut aller payer des champs. Aw bɛ fɛ ka du min jɔ, a ye du jɔ o du kelen in dɛ, plan min ka di ye dɛ, a jɔ i ka foro kɔnɔ. Tu auras deux choses. I bɛ du sɔrɔ, i bɛ dugukolo sɔrɔ. I ka dugukolo kan, i bɛ misi bila a kɔnɔ, i b'a fɔ ko ne kelen bɛ ka kɛ cogo min na. I ka dugukolo kɔnɔ, i bɛ sɛ bila a kɔnɔ. I ka dugukolo kɔnɔ, i b'i ka courant bila a kɔnɔ. I ka dugukolo kɔnɔ, i b'i ka goudron d'a kɔnɔ. N ka cɛ, ni mɔgɔ min ko k'a bɛ fɛ ka bin ye, k'a bɛ n'i ka so, i b'a fɔ k'a k'i sɔrɔ i ka foro la. A b'aw sigi mangoro dɔ kɔrɔ, a bɛ baro kɛ. Non, ne taara Mali la, i bɛ ne sɔrɔ n ka foro la dɛ. Non, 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 mɔgɔ si, non, non, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foro de la. On va s'asseoir au champ, an bɛ thé min ye ni thé ka di ye. Il faut qu'on devienne des leaders intentionnellement. Donc, nous, Togo, moi, je vous salue, je vous salue. Et an y'i ka i ka i ka i ka tomati ye, mais n'i ka fɛn fɛnɛ bila sur carte kɔnɔna la, a ka di i ka na sur carte kɔnɔna la, n b'a dɔn i kun kan ka na yanni kasara k'i sɔrɔ. Donc an bɛ na n'i ye sur carte kɔnɔ. Et Bayidi, i bɛ Nuntogo, i bɛ taa ni Nuntogo ye fɔlɔ ni filanan kɛnɛ kan quoi. On a besoin de Nuntogo sur le plateau fɔlɔ ni filanan kɛnɛ. An ka Mali fɔlɔ ni filanan kɛnɛ, an ka jamukan min don, a basé don an ka culture de kan. A basé don an ka danbe de kan. An tɛ fɛ k'a fɔ ko te premier ni deuxième, mais fɔlɔ ni filanan kɛnɛ, a kɔrɔ de ko fɔlɔ ni filanan tɛ dɔwɛrɛ ye. An bɛ fɛ k'a fɔ Mali la, an bɛ thé min, an ka coutume de don, mais a kana k'an bolo fugariya ye. Donc n'i nana i sigi, an bɛ fɛn dɔ de min ka baro kɛ. Donc an ka fɔlɔ ni filanan kɛnɛ, a dabɔlen maliyɛnya de don, maliyɛnya danbe de don, an ka coutume de don. N dɔgɔkɛ n'o ye Tal ye, ale de b'o gérer. Donc Tal, i bɛ ko sugu bɛɛ kɛ, i bɛ taa Nuntogo ye fɔlɔ ni filanan kɛnɛ kan, a k'i da don sɛnɛ la, i n'a fɔ ko mɔgɔ b'an kɔ k'a minɛ biri biri biri, i bɛ jala k'o kɛ quoi. Voilà. Donc ne bala maliyɛnw, an ka bɔ yen, an ka da don kuma wɛrɛ la. Donc komi n y'a fɔ aw ye cogo min na, Russie la, nin ko in c'est inévitable. A ye na ye a ka nkalon da. Les recherches se poursuivaient ce dimanche pour retrouver des survivants et des corps dans les ruines d'un immeuble de Dnipro, touché la veille par un missile russe dans l'est de l'Ukraine. Un dernier bilan qui devrait encore s'alourdir faisait état de 29 morts et d'une quarantaine de disparus. Le gouvernement ukrainien a accusé les forces russes d'avoir utilisé un missile à haute précision. Est-il possible d'arrêter la terreur russe? Oui, c'est possible. Peut-on le faire autrement que sur le champ de bataille en Ukraine? Malheureusement, non. De quoi avons-nous besoin? Des armes que nos partenaires ont dans leurs entrepôts et que nos guerriers attendent. Outre Dnipro, les bombardements russes ont visé samedi plusieurs régions ukrainiennes. Les frappes ont à nouveau ciblé les infrastructures énergétiques, occasionnant de nouvelles coupures de courant sur l'ensemble du territoire, notamment dans les régions de Kharkiv et de Lviv. Pour les Ukrainiens, l'hiver sera long et douloureux. Pour les Ukrainiens, l'hiver sera long et douloureux. Donc, aye Zelensky yɛrɛ kumakan lamɛn dɛ. Ale y'i kanto ko olu ka partenaire ko marifa b'u bolo ko k'a kɛ so-parlant ye, ko qu'est-ce que ça va leur servir? Donc vraiment c'est très très grave. Et tu sais que nin guerre in, nin guerre bannen nin ye quoi. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko il y aura deux choses. L'OTAN va dire qu'ils ont perdu ou bien il y aura la guerre mondiale. Mais ka kuma in fɔ aw ye dɛ. L'OTAN bɛna bɔ k'a fɔ k'olu perdira. N'u ma sɔn o ma, ça c'est d'être humiliant. O de ka ɲi u ma. N'u ma sɔn o ma, u bɛ obligé ka guerre kɛ. Donc ils n'ont qu'à choisir. Ça c'est le premier élément. Deuxième élément, Zelensky, Poutine va faire s'asseoir Zelensky et Zelensky va signer les papiers pour dire qu'il va obéir au quota de la Russie. C'est ce qui va se passer. Parce que cette guerre est insoutenable. On ne peut plus faire cette guerre. C'est incontinuable. Ne bɔra ka statistique min di aw ma sisan, nin kan ka mɔgɔ hakilima bɛɛ sɔn hakili la. U bɛna char combat 14 de d'u ma, 14 dɔrɔn, 14 dɔrɔn contre un pays nucléaire. O 14 yɛrɛ a t'u bolo fɔlɔ. A y'a lamɛn dɛ, parce que ne t'a dɔn n'aw bɛ analyse faamu tuma dɔw la quoi. O 14 yɛrɛ a t'u bolo, ils n'ont pas à la main. En même temps, n'i ye tubabula bɛɛ yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan, olu ka char combat bɛɛ ye 2000 de, ba 1000 2000. Donc n'i nana lajɛ, il peut même, c'est-à-dire guerre u tɛ se ka kɛ yɛrɛ, o yɛrɛ minɛn t'u bolo. I ye faamu? Donc nin tɛ guerre tuguni, nin ye ko bannen de ye. Vraiment, ils se sont humiliés devant le monde. U taar'u tu nɛgɛ la, quelqu'un qui était préparé et pour leur futur. Donc Poutine, c'est un stratège, hein. A y'u bâti terrain bɛɛ kan. Vraiment, ça fait pitié, mais c'est pas pitoyable, quoi, vraiment. Donc an b'o la heure min na, n bɛna wisdom dɔ d'aw ma très rapidement. Le mal revient toujours à celui qui le fait. Mɔgɔ min bɛ kokolon kɛ, kokolon bɛ sigi o tigi de ma tuma bɛɛ. Le mal revient toujours à celui qui le fait. N'i ka baara ye kokolon kɛ, e ka baara ye jugukolon ye, e ko k'e ye natankolon ye, e ko k'i tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka hɛrɛ fɛ, e tɛ fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ k'a k'u fiyeku, i k'a dɔn k'a fɔ ko bɔnɛ a bɛ segin ma toujours, parce que n'i ye bɔnɛ, n'i y'a a ɲangata mɔgɔ ye, Ala bɛ bɔnɛ dɔrɔn lasegin ma. Tôt ou tard, chacun passera à la caisse pour payer la facture de sa méchanceté et de la douleur qu'il a créée dans le cœur d'une personne. Ko kɛra togo togo, a mɛnna togo togo, i ye juguya min ta k'a ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma, i bɛ taga a facture sara. I bɛ taga a facture sara i n'a fɔ i ka courant bill, i bɛ taa facture sara i n'a fɔ i ka ji sɔngɔ, i bɛ taa facture sara i n'a fɔ i ka zɛrɛn wari, i bɛ taa facture sara i n'a fɔ i ka téléphone minute. I y'a kɛ togo o togo, a mɛn o mɛn, i ye mun bila i dusukun na, a bɛ segin i ma. Donc o exemple de bɛ ka kɛ sisan an ka jamana kɔnɔ, aw bɛɛ ɲɛ b'a la. Donc Assimi Goïta nana a dakan kama, hali mɔgɔ minnu bɛ a ka administration na, ni minnu kɛlen bɛ k'a se k'u b'a juguya, aw bɛɛ datugulan bɛ to aw kɔnɔ, parce que a bɛ ka baara kɛ jamanadenw de ye. Aw si tɛ se nin na. Ayisa Kɔnɛ y'a fɔ aw ye k'aw tɛ se Sinbo in na, a tɛ se a la dɛ, a b'a to yen de. C'est un homme sage. Ne bɛ mɔgɔ mɔgɔ dɔn, hali kunun surɔ, mɔgɔ dɔ bɛ Asimi dɔn i n'a fɔ k'a tɛgɛ ci. Ne balimamuso dɔ ye n wele ka bɔ Lafiyabugu, a bɛ Asimi dɔn i n'a fɔ k'a tɛgɛ ci. A ko Dante, ko Dante, ko cɛ in, ko hadamaden don dɛ, ko hadamaden don dɛ, hadamaden de don. Ko wa i bɛ ka baara min k'a ye, ko Mali bɛɛ b'a kalama, ko Ala k'i i sara, k'i sara tɛ Mali si bolo. Ne tɛ ka kɛ Asimi kama o, ne bɛ ka kɛ Asimi Mali de kama, parce que an ye jama ɲɛmɔgɔ ɲuman de sɔrɔ, an ye mɔgɔ ɲuman de sɔrɔ, et les gens ont dit que c'est un homme de caractère. Ça, c'est suffisant pour moi. A bɛ komi a bɛ ka fɔ minnu ka baara ye sunkurutigɛ ye, bɛɛ tɛ nkalon tigɛ o, bɛɛ tɛ nkalon tigɛ o. Ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye, a bɛ komi ni Ala k'an kisi, n'i sara, mɔgɔw k'a fɔ ko est ce que tun bɛ seli, ni tun tɛ seli. E m'a dɔn a maloya ka bon, a maloya ka bon. Que chacun se pose la question: e ye jɔn ye? Qui tu es? E ye jɔn ye? Comment tu veux être reconnu? Quand on dit Sadio Kamara, on dit le guerrier. Quand on dit Abdoulaye Diop, on dit vraiment le farouche. Quand on dit Choguel Kokalla Maïga, on dit l'homme qui est amoureux du Mali. Quand on dit Abdoulaye Maïga, on dit que le monsieur qui dit je répète pour la troisième fois. Hein? Quand on dit Assimi Goïta, on dit l'homme qui ne recule pas. Quand tu lui pousses, il devient plus costaud. Yiri de don. N'i y'a poussé a tɔ bɛ ja dugu. A lili de bɛ duguma. Lili de b'a la. Mɔgɔninfin lilima de don. Quand on parle de Diao, on dit que vraiment c'est un gars qui supporte Assimi. Il vient de prouver ça. Il s'est saisi parce que mais quand il a vu que les Maliens n'arrivaient pas à le lire, il a montré sa propre couleur. Il a vu que lui c'est Assimi, Assimi c'est lui. Tout le monde sait que Kone, c'est un bosseur. Il travaille, hein? C'est un bosseur. Ne bɛ mɔgɔw ko ma ko Kone ye baarakɛla de ye, ko c'est à dire ko a bɛ komi wɔlɔfɔbugu tilolo, c'est à dire ko gawa de don quoi. C'est un gawa, gawa yɛrɛ yɛrɛ de don quoi. A ɲɔgɔnna b'an ka carré kɔnɔ. An kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen, an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ko tilolo, o ni a tɔgɔ, o ni a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, Ali Fergo, han, o ni Yuba ninnu ɲɔgɔnna b'an ka carré kɔnɔ. Donc ko mɔgɔ min don, c'est un vrai militaire, hein. Ko Kone tɛ, il blague pas. Mais problème mun ye, ko erreur bɛ yɔrɔ dɔ de la, o de y'a caractère ye. Mɔgɔ mana a tɔgɔ fɔ dɔrɔn, u b'a fɔ k'a bɛ sunkurun tigɛ, o de man ɲi. Donc ne bɛna challenger parce que ne dɔgɔnin de don. Il faut k'a ko dabila. Sɔn ɲuman tɛ dɛ, n t'i nɛgɛ n ka cɛ. C'est pas du ni sɔn don, n m'a fɔ k'i sɔn don dɛ, mais ni sɔn de don, a dabila. C'est pas du caractère d'un bon leader, surtout quand le monde compte sur toi. Wage kɔni ta bɛɛ yɛrɛ kɔni ko ko la ilaha illallah, ko n'ale ye muso ye dɔrɔn, yee, la ilaha illallah. Ah, u ko ten dɛ. Ne tɛ dɛ, ne bɛ Amérique yan, ne sigilen bɛ Amérique yan de. Mun bɛ ka fɔ, ne bɛ k'o de fɔ aw ɲɛna. Donc vous pouvez prendre ou laisser. Ne bɛ ka chance de di aw ma. Quand il faut être un homme de caractère, n'i ko ko Dante, hali n'i y'a fɔ ɲɛfɛntɔ ɲɛna ko Dante, u b'a ko ee cɛ, a to cɛ, cɛ bɛ américain tiɲɛ fɔlɔba in, bɛɛ b'a dɔn. Donc mɔgɔ, il faut avoir des caractères, il faut avoir des principes. Quand on dit ton nom doit sonner quelque chose. Et ne ko kone, ne bɛɛ ko kone ko kamalenkɔrɔ dan don. Ko a tɛ kulonkɛ, ko c'était, ko non, a b'i faga k'a to yɛlɛ la, i n'a fɔ ne yɛrɛ, i y'a faamu. A b'i faga k'a to yɛlɛ la. O ye cɛ sɔnni ye, o y'a caractère de ye, mɔgɔ bɛɛ sɔnn'o ma. Mais n'u tilal'o la dɔrɔn u b'a f'i ye ko ko cɛ ko vraiment ko muso ko kɔni ko sɛbɛ yɛrɛ la ko aa. Donc o man ɲi. Donc mɔgɔ si dafalen tɛ. Mais aw ye mɔgɔbaw de ye parce que vous êtes en train de créer l'histoire. Vous êtes en train de créer l'histoire. Votre destin vous a dépassé. C'est plus que vous. Donc il faut pas que côté dɔ bɛ ka fɔ a bɛ ko sugu bɛ kɛ a bɛ bɔ o la quoi. Sɔnkɔrɔ bila ma nɔgɔn mais a bɛ bɔ a la n'aw sɔn don. N'aw sɔn don dɛ, mais n'aw sɔn don a bɛ bɔ a la. I faamu. Wage kɔni ta u ko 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 wage mana muso ye dɔrɔn ko la ilaha illallah, aa ko cɛnni wulila, aa ko n'a ye muso ye dɔrɔn ko c'est fini, ko c'est fini, ko c'est ko faiblesse de don, faiblesse ko dan. Donc n'o de don, n'o de don dɔrɔn i b'a dabila wage parce que vous êtes un leader. I ye faamuya, i ye Mali, vous êtes, i bɛ i tɔgɔ de bɛ tariku la. Donc il faut prendre ça avec fierté, il faut prendre ça avec dignité, il faut prendre ça avec l'arrogance positive. Donc jeune frère, ça c'était pour vous conseiller. Et n tɛ ka don aw gasi la, mais ne ka baara de, moi je vous supporte et je suis un homme, je suis un leader comme vous. Et je suis en train de vous parler la langage leader devant le monde. Et j'ai fait intentionnellement pour vous challenger. Parce que n tɛ fɛ ka to k'a mɛn. Parce que n'aw la maloyara dɔrɔn ne dan tɛ la maloyara. N'aw la maloyara dɔrɔn ne la maloyara. Ala kana n'a maloya. Parce que ne ye n tɔgɔ de bila aw kan k'an ka wari ni ka nafolo bɔ k'aw supporter. Et je vais continuer à le faire. Mais là où on a des opportunités, n b'a kuma fɔ aw ɲɛna. Je crois que vous avez compris. N'aw sɔn dɔrɔn a b'a dabila, je vous en prie. Parce que aw kana Assimi na maloya quoi. Il faut pas humilier Assimi Goïta. Parce qu'il va être élu et il sera notre candidat très bientôt, Inch'Allah. Il était une fois le fait, l'eau et la confiance. Tuma dɔ kɛra tasuma o ni ji o ni danaya u tun bɛ yala la. U tun bɛ yala la kungo kɔnɔ. U tun bɛ yala la kungo kɔnɔ tuma min na, le fait dit, si je me perds, tasuma ko ko n'ale tununa, ko cherche la fumée parce que là où il y a la fumée, il y a le feu. Tasuma ko kungo kɔnɔ ko ni n tununa a bɛ taa sisi ɲininka. N'a ye sisi ɲininka aw bɛ ne ye parce que i bɛ sisi yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ tasuma ye. On parle la caractère de la personne. Ji fana ko, l'eau a dit, si je me perds, cherche l'humidité. Ji fana ko ko n'ale tununa k'i ka taga sumaya ɲini. S'il y a de l'humidité, il y a de l'eau. Ji fana ko ko n'ale tununa k'i k'a ye yɔrɔ min sumalen don, yɔrɔ min matarafalen don, yɔrɔ min badalen don, yɔrɔ min nɛɛmaya bɛ yen, ko parce que ko ni nɛɛmaya ye yɔrɔ o yɔrɔ k'i bɛ ji ye yen. O bɔlen u ye danaya ɲininka, confiance. Puis la confiance dit, si je me perds, ne me cherche pas. Allahu Akbar. U ye danaya ɲininka, danaya ko ko n'ale tununa k'aw kana ɲini. Danaya ko ko n'ale tununa k'an kana ale ɲini. N'ale tununa dɔrɔn o y'ale tununen de. Ale ye barakante de ye. N'i y'ale wusu dɔrɔn o y'ale taalen fiɲɛ fɛ. Danaya ko, si je me perds, ne me cherche pas. Ne me cherche pas. Ko kana ale ɲini. Vous ne me retrouverez plus jamais. Danaya ko ko n'ale tununa k'i t'ale tununi k'a banna. Donc, si je parle à mon président, je parle parce que je l'aime. Si je parle à mes d'autres jeunes frères, je parle parce que je l'aime. M'u fɛ de, u kɔgɔdi de, n y'u kanu de fisabililayi, n y'u kanu jamana de kama. Donc, n tɛ fɛ ka don aw gasi la, mais obligation dɔ de bɛ n bolo, c'est moral. Parce que an bɛɛ tɔgɔ b'an kɔ. Hadamaden ni danaya n'a bɔr'i kan dɔrɔn, c'est fini. Ni danaya bɔra mɔgɔ kan dɔrɔn a banna. Donc, il faut garder avec votre vie, parce que c'est votre vie et la surveille de notre pays qu'il s'agit. C'est pour cela Kasonge ta ka baara kɛ, n ko ka Kasonge gɛn, n ko ka ministre de l'agriculture gɛn, mais n t'a dɔn pacte min b'u ni Assimi cɛ, a dun ka gɛn dɛ, parce que baarakɛlaw tɛ. L'ancien DG Ismaël Togola, bientôt devant le pôle économique. Donc an bɛ nin dɔrɔn de mɛn. Tuma o tuma, bientôt quelqu'un devant pôle économique. On a marre de bientôt. On veut les voir juger comment ils ont détourné l'argent. C'est ce que nous on veut voir. Ni da mɔgɔ la dɔw b'u jɔ ko mɔ Mali danbe, i b'a dɔn an danbe to yen, an danbe to yen, an bɛ ka limɔgɔ bɛ ka k'an ka dumuni na, an danbe to yen, an bɛ ka n'i da fɔ malo la dɔrɔn gabakuru bɛ ci i da kɔnɔ, fa bɛ bɔ i cerveau la kak. Donc an danbe ye de ka malokolon dun wa? An danbe ye de poussière ka n ka jamana kɔnɔ wa? An danbe ye de mɔgɔw tɛ baara la wa? An danbe ye mun de ye? Donc l'ancien DG Ismaël Togola, bientôt devant le pôle économique. Donc Ismaël Togola bɛna taga jɔ, a bɛna taga yen. Bon, n'a tagara dɔrɔn, o y'a bannen de ye. I b'a dɔn n'u donna n'u ye n'u ye nin a ko a sɛnsɛnnen dan ye nin na, an tɛ foyi mɛn a kɔfɛ. Awɔ, an tɛ u tɛ u tɛ bɔ k'a fɔ an ɲɛna u ye wari détourné cogo jumɛn, papier kɛra cogo jumɛn. Comme ça bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ kɛ tan cogo la. Comme ça on peut regarder ça comme leçon, comme éducation. I y'a faamu? Mais u t'o si kɛ. Il y a rien de l'éducation, tɔgɔ bɛ bɔ dɔrɔn ka d'a ma. Bon, Assimi Goïta, nin yɔrɔnin ninnu de y'i ka, il faut ka nin, on veut que vous changez notre culture. F'i ka culture de changer positivement. On en a besoin, on veut que vous le fassiez. S'il vous plaît. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: Allah est doux et il aime la douceur. Il donne pour la douceur ce qu'il ne donne pas pour la violence. Donc, aucune autre qualité. Donc, a bɛ fɛn min di bɛn ma, a bɛ fɛn min di karama ma, a t'o di diɲɛ qualité foyi ma. Donc, maa minnu b'an ka jamana suɲɛ, il faut savoir que ce ne sont pas des hommes qui écoutent Allah. U tɛ Ala kumakan na mɛn. Ils n'aiment pas la douceur. Ils savent bien que u kɛlen k'u ka position sɔrɔ, ils ne devraient pas voler et ils ont refusé. Donc, Ala jugu suran tɛ o de dun. Donc, il ne faut pas les traiter comme si c'est des bonnes personnes. Ce ne sont pas des bonnes personnes à la première place. Donc, il ne faut pas les traiter comme si c'est des bonnes personnes, comme si vous allez violer la loi doctrine du Mali d'une manière et quoi que ce soit. Donc, il ne faut pas vous contredire. Ils ont violé déjà la loi de Allah Combat subhanahu wa ta'ala. Continue aux abords de Soledar, le Donc, dernier on ne peut village pas leur envahi faire par croire l'armée russe. que c'est ça. O de tiɲɛ. Donc, ne bɔra an lamɛnbagaw, an ka jamana jɔ, an ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ. Il faut pas qu'on laisse quelqu'un nous perturber. A kana maa si to yen u k'aw perturber. Aw kana maa si to yen u k'aw perturber. A ye bɔ kɔrɔmatigɛli ni fɛn ninnu na, que son soit direct. Ni Dante ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲa, a ye bɔ a k'a fɔ n ɲɛna, n bɛ n sɔn changer. N'a ye mɔgɔ min n'a ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲa, a ye bɔ an k'a fɔ an ɲɛna avec respect. An ka ɲɔgɔn challenger ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn dɔgɔya. An ka ɲɔgɔn challenger ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn wɔyiba. An ka ɲɔgɔn challenger, an ka zonw minɛ k'u don kaso kɔnɔ. Ni zonw minɛla, an k'u juger, u k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u ye sonyɛli in kɛ cogo min na. O la a bɛ kɛ leçon ye tɔw ma, o la ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ. On doit être focusé sur notre pays, car l'avenir de notre pays dépend de chacun de nous. L'avenir de nos enfants dépend de chacun de nous. C'est notre avenir qu'il s'agit. An ka siniɲɛsigi de bɛ ka fɔ yan. An ka siniɲɛsigi de bɛ ka fɔ yan, ne bana lamɛnbagaw. Ni ne tun bɛ ne Dante bolo ka da aw ma sur carte kɔnɔna la. Into next time. Into next time.